Azubillahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahman rahim. Kala rabbi isirli sadri wa yassirli amri wa kul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina ya jal jalali wal kiramu. Alhamdulillahi rabbil alamina ya razaki ya Allah. A y'a partager, a ye cœur bila an ka jɛmukan, an k'a protéger. Ne bana lamɛnbagaw, l'heure est grave, l'heure est grave. Ukraine, frappe massive, 4 morts à Kyiv. Masa min ye Ala ye, ne bala lamɛnbagaw, Putin ye Ukraine datugunan tu a kɔnɔ. Putin ye Ukraine datugunan tu a kɔnɔ. Putin ye bombe, a y'a ci, boum, Ukraine kɔnɔ. La ilaha illallah, seydina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh Ala na kira, zonzan tɛ se k'a bo kɔmi sama la, o tɛ se ka kɛ fo ka diɲɛ wuli. Ne bala lamɛnbagaw, Putin ye kangari da. A b'a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ calcul kɛ ni nana ye, yan'an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ, bi ye vendredi le 10 2023. Aujourd'hui, c'est le vendredi le 10 2023. Donc ni nana lajɛ, ni frappe in kɛra depuis 5 heures et 1 heure du matin. U ye frappe daminɛ 1 heure du matin, su 1 heure du matin, fo ka n'a bila 8 heures la. Donc u ye su bɛɛ kɛ, u bɛ ka bombe gosi o ka bombe gosi Ukraine kɔnɔna la. Maa bɛ ka dasi, Ukraine bɛ ka dasi. Maa tɛ ka dasi, Ukraine bɛ ka dasi. Donc ni nana lajɛ, 30 days ago, they hate Ukraine. Quand tu regardes très bien, il y a 30 jours de cela, u y'a calculé ka bɛn tile 30 ma exactly, u ye Ukraine ba dɛmɛ gosi, u ye bombe ci yen. Nin y'a tile 30 ye. Donc tile 30 dafalen, a kɛra sunkalo makɔnɔ ye. Donc u y'a gosi tuguni. Masa min Ala ye, ka Ukraine datugunan cu a kɔnɔ tuguni. Eh Ala, eh Ala na kira, eh Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw, vraiment, ninnu yɛrɛ faga su ye sa. Ni nana lajɛ, u ye gosili sugu min kɛ, 71 missiles lancés, c'est-à-dire il y a 30 jours de cela. Ni nana tile 30 lajɛ, u ye mun kɛ nin ye tile 30 kɔnɔna la? Ils ont lancé 71 missiles. Poutine a lancé 71 missiles il y a 30 jours de cela. Ka daminɛ il y a 30 jours ka na bila kunnasini na, Poutine ye bombe missile, a ye 71, a y'o de gosi. O missile 71 na, 60 missile a détruit. Donc Américains o ni diɲɛ tɔw, u ye minɛn minnu di Ukrainiens ma, donc u sera ka 61, u sera k'o détruire. Mais n'i nana lajɛ en termes de pourcentage, tu vois quelque chose de 86% efficacité. I ye faamuya, Ukraine sera ka mun détruire, mais a tɔ bɛɛ, a Ukraine datugulan tu a kɔnɔ. A tɔ bɛɛ, Ukraine datugulan tu a kɔnɔ. Ne bɔra lamɛnbagaw, donc l'heure est très grave. An bɛ kuma la heure min na, vraiment, et a kɛra tiɲɛni ye. Ukraine frappé, 40% de foyers privés ont été détruits. C'est-à-dire mɔgɔw bɛ taga si yɔrɔ min na, mɔgɔw bɛ t'u ja yɔrɔ min na, yɔrɔ min na hadamadenw b'a fɔ ko woyi, ko n ba, an bɛ taa sutura yɔrɔ jumɛn? Nin y'anw ka so de ye, i jɔ an ka to yan, nin yɔrɔ in tɛ guerre kɛ yɔrɔ ye, guerre man ka kɛ nin yɔrɔ in na. Masa min Ala ye, Putin y'a bɛɛ gosi. Putin y'a bɛɛ gosi. N'i y'a lajɛ, a ye jamana ye foyer, mɔgɔw bɛ taa si yɔrɔ min na, o de tɔgɔ tubabukan na ko foyer, ma foyer, votre foyer, notre maison, an ka du. A ye mɔgɔw ka du gosi. N'i ye dugu ta k'a lajɛ, ka Ukraine bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a sigiyɔrɔma 100 la, a ye 40, a y'a datugulan tu a kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! 40% des foyers privés ont été détruits, frappés, massifs. Eh, n tigi Ala, guerre man ɲi. Guerre man ɲi. Vraiment, Zelensky kɛlen bɛ ka jamanadenw lase mun ma nin ye, vraiment, ni maloya ka bon. Il est le appât des Occidents. Quelle honte! Quelle honte! N'i nana lajɛ, jamana yɔrɔ jumɛn de gosi la? Lviv, a y'o gosi. Awɔ, a ye Lviv, a y'o datugunan cu a kɔnɔ. A y'a kɛ o kɛra datugunan cuko dan de ye. C'est à dire sɛbɛ yɛrɛ la, aa n desani, aa sɛbɛ yɛrɛ la, Ukrainiens hinɛ bɛ ka ne minɛ sisan dɛ. Zelensky hinɛ tɛ ne la dɛ, mais vraiment, les gens de Ukraine me fait pitié, ka d'a kan u bɛ ka faga cogo min na, i n'a fɔ ko ba dɛmɛniw, u bɛ ka faga cogo min na. Lviv a été frappé, Kiev a été frappé, Kharkiv a été frappé. Quinzaine de frappes. Quinzaine de frappes. Lviv a été frappé. L'Odessa a été frappé. Donbass a été frappé, Kharkiv a été frappé, Nikolaïv a été frappé, Dnipro a été frappé, Kryvyi Rih a été frappé, and the capital also was hit. Alu ka capitale a bɛɛ gosira. Donc ni gosili kɛra gosiliko dan ye k'u datugulan tu kɔnɔ, o gosili kelen, ne bɔra lamɛnbagaw, masa min ye Ala ye, mɔgɔ naani o de sara. Four kill, lot of injury. Maa naani sara, mais maa mun blessera, masa min ye Ala ye, hali kɔnteli t'a ban. Ni nana lajɛ, nin bɛɛ kɛra, ni dugu bɛɛ gosira. Masa min ye Ala ye, two explosive, one massive bomb air hypersonic Kinjal. Ni Kinjal ka baara de, u ka bombe min tɔgɔ ko Kinjal, n'o ye hypersonic ye, o de y'u datugunan tu kɔnɔ nin cogo la tan. Ni Kinjal ka baara de, two explosive, one massive bomber hypersonic Kinjal, from 1 a.m. to 8 a.m., 8 hours of a frap. All the infrastructure massive fila de kɛra, c'est à dire u ye Ukraine boom, u y'a gosi ko siɲɛ fila. Gosiko siɲɛ fila min kɛra, bombe baden de jisina, mais tout massive, c'est-à-dire plus de 80 bombes ont été engagées. Mais ni nana lajɛ, u y'a u y'o 80 ci gosiko fila de kɔnɔna la. I y'a faamu, o gosiko fila kɔnɔna la, u ye bombe min gosi, bombe min tɔgɔ ko Kinjal. Kinjal, masa min ye Ala ye, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi lakim. Kinjal tɛ se ka lajɔ. U kelen k'a dasi, masa min ye Ala ye, hypersonique de don. Alors que ni nana lajɛ, il y a 30 jours de cela, Ukrainiens ye mun de fɔ? Les gens de Ukrainiens, ils sont sortis, u ka ministres ko k'olu ka jamana protégé don 200 300%. Awɔ, u y'o de fɔ ka jamanadenw ɲɛna k'olu ka jamana protégé don, ko anti-missile b'olu bolo, ko foyi se ka don olu ka jamana kɔnɔ. O de la, ni nana lajɛ, tile 30 kɔnɔna la, bombe min cira, bombe 71 missile, o missile 71 na, vraiment u ka jamana ye u yɛrɛ protégé, parce que u sera ka 61, u y'o kunbɛn. Donc il y avait 86% d'accuracy à côté de l'Ukraine. Mais masa min ye Ala ye, Ala, ayi dɛ, ayi, ayi, hypersonique tɛ lajɔ dɛ. Ja ja, Poutine ma hypersonique ci fɔlɔ. Ayi, ayi, a kumaw ci fɔlɔ dɛ. Masa min ye Ala ye, Poutine kelen ka hypersonique ci, tɛgɛrɛ fɔra, tɛgɛrɛ fɔra yɔrɔ la dɛ. La ilaha illallah, a ko kɛra maɲumako ye dɛ, a ko kɛra maɲumako ye. Heure 8 a bɛ ka bombe gosi dugu kɔnɔ, heure 8 a bɛ ka bombe gosi dugu kɔnɔ, dayɔrɔ tɛ maaw la, tagayɔrɔ tɛ maaw la, ka dugu bɛɛ gosi, ka Lviv gosi, ka Kiev gosi, ka Kharkiv gosi, ka Ukraine capitale ka gosi, ka Kryvyi gosi, ka capitale gosi, c'est à dire ka Nikolaev gosi, ka Dnipro gosi, ka Donbass gosi. C'est à dire mɔgɔw t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ. Fa donna jamana la, farajɛla bɛ min? Où est la France? Où sont les autres pays? Le moment donc que les Ukrainiens sont en train de mourir. Ça fait honte, ça fait pitié. Nul ne va venir les sauver. Mais en tout ça, Poutine dit que lui n'a même pas commencé la guerre. Il dit que ça, ce n'est même pas la guerre d'abord. Un des années. Donc, all the infrastructure was damaged. Donc, jamana infrastructure kelen a tɛ yen tuguni, a bɛɛ tiɲɛna pewu fo capitale kɔnɔna la. Jamana infrastructure de A à Z, k'a bɛɛ tiɲɛ, k'a bɛɛ kɛ bɔgɔ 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 bɔgɔ. All the infrastructure is damaged with the capture, no electricity. An bɛ kuma la eri min na, électricité kisɛ kelen a tɛ jamana kɔnɔ. Jamana est devenu sombre, le pays est devenu sombre. Dugu cira, courant tɛ dugu kɔnɔ tuguni. Y a rien dans le pays. Ka dugu kɛ dibikurunba, se ka foyi kɛ, dayɔrɔ t'u la, siyɔrɔ t'u la, parce que n'i y'a lajɛ, a ye anniversaire de fêter, i ye faamu, 10 février a ye bombe gosi, i ye faamu, ka tila ka n'a gosi tuguni 10 mars. Ala na kira kɛra baara ye dɛ. Très bien calculé, intentionnellement. 30 jours de stratégie. Donc courant tɛ jamana kɔnɔ, coupure bɛ fan bɛɛ fɛ. Kharkiv have coupure all over. Donc Zelensky yɛrɛ dogolen bɛ yɔrɔ min na, a kɛlen bɛ k'i dogo yɔrɔ min na, n'a bolo ko se se ka k'a ma, o yɔrɔ yɛrɛ de courant tɛ yen de bi, courant tɛ yen sini. Donc ni tubabuw bɛ se ko la, u bɛ taga u jija, u bɛ courant kɛ yen walasa jamanadenw bɛ se k'u k'u fiyeku, mais u tɛ se foyi la, u tɛ se ko la. Bon, ne bɛ ka mun yira aw la nin jabaranin kan, nin kɛra il y a 30 jours de cela, quand leurs gouvernements sont sortis et dire que leur pays est sécurisé, ko foyi se ka k'olu ka jamana la. Poutine ko ko pɔn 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 pɔn, aw kumana mais mɔgɔ m'aw kumakan lamɛn. Ja ja ja, Poutine tɛ maa si kulonkɛmaga ye. Poutine n'est rien à s'amuser avec. C'est un monsieur extrêmement dangereux. En tout ça là, avec un jɔn de provoquer, il est en train de provoquer les États-Unis. Parce que cette guerre-là, ce n'est pas basé sur les Ukrainiens. La guerre est basée sur les États-Unis. C'est pour cela, Poutine a dit un mot très bien calculé. Il dit que la guerre n'a pas commencé d'abord. Donc, ni ni en géopolitique, ça doit faire peur. Donc, il y a quand est-ce que l'Amérique va l'attaquer, Poutine? Parce qu'il n'y a rien à rester. Tout partout, jamana 40%, jamana 40, 40% de bombardera. Ka jamana courant bɛ tigɛ. Donc ni courant tɛ jamana kɔnɔ, sauvage tɛ jamana kɔnɔ, nɛnɛ bɛ mɔgɔw faga. C'est un pays qui fait très froid là-bas. Dumuni minnu bɛ bila frigo kɔnɔ, o se ka kɛ tuguni. Donc les gens vont commencer à mourir parce que tous les nourritures vont être décomposées. Mɔgɔw tɛna se ka taa ɲɛgɛn na, parce que dans les pays de l'OTAN et tous les pays européens, on met tubabu bara, il faut flasher là. N'i ma flasher ni Ala na kira cɛ, bo tɛ taa, bo tɛ taa. Non, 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 bo tɛ taa, bo tɛ taa, ji tɛ taa, tiɲɛni bɛ wuli. Bon, aw dun b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ kɔnɔna la, les docteurs m'entendent, n'i y'a ye mɔgɔninfinw bɛ to balolen, parce que adamaden sera ka invention dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ, mun ye bunadamadenya yɛrɛ sauver diɲɛ kɔnɔ, o ye ka se ka infrastructure créer walasa bo ni sugunɛji, o ni minɛnkoji ni finikoji, olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na adamaden na, ka sɔrɔ adamaden ma a fiɲɛ sama, a ma a kasa sama. Sinon ni mɔgɔninfin tora k'o yɛrɛ dɔrɔn sama, o bɛ mɔgɔninfin faga joona ka tɛmɛ bombe atomique kan. Donc qu'est-ce qui va se passer maintenant? O bɛɛ de kɔlɔlɔ bɛna wuli sisan Ukraine kɔnɔ. La coupure de l'électricité va créer des anomalies inimaginables que l'être peut imaginer. Les conditions de l'état et la condition de santé va être déplorable. Donc l'heure est très grave. L'heure est très très grave, mes chers compatriotes. L'heure est très très grave. Dans un mois, 71 missiles a été shooté en Ukraine. 71 missiles a été contredits et détruits par les Ukrainiens. Mais quand tu regardes, les autres missiles ont détruit l'Ukraine. 86% d'accuracy. Mais ce n'est pas du tout fini. Parce que, Poutine ye Ukraine gata ye. Ukraine gata ye. U datuguna tunu kɔnɔ. France bɛ min? Amérique bɛ min? OTAN bɛ min? An b'o la heure min na, masa min ye Ala ye, hali masa min ye Ala ye, marifakisɛ a t'u bolo. Ils n'ont pas d'ammunition. Marifakisɛ t'u bolo. Ukraine ministre de taara OTAN na, u bɛ kasi sugu bɛɛ la. Ɲɛ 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 ɲɛ, ko ka marifakisɛ d'u ma. U ye ministre ɲininka k'i mago bɛ mun na, a ko marifakisɛ. U tila ka ministre ɲininka k'i mago bɛ mun na, a ko marifakisɛ. U tila ka ministre ɲininka k'i mago bɛ mun na, a ko marifakisɛ. Ko ale ko kan foyi t'ale da ni marifakisɛ tɛ. Ko ma ko marifakisɛ, ale ko marifakisɛ. Maa ma fɔ ko marifakisɛ, ale ko marifakisɛ. N bɛ sa o ma se Ala kala la, a ye nin minɛ k'a fara ka. Dit, ben, on pensait peut-être que les stocks russes arrivaient à épuisement. On se rend compte qu'il y a d'une certaine manière une profondeur, une base arrière qui leur permet Maximum de de partage. Renouveler leur stock avec des armes iraniennes. Quelle réplique? Quand on écoute les Ukrainiens, c'est assez simple, ça tient en trois choses. Des munitions, munitions, des munitions munitions et encore des munitions. Écoutez le Encore ministre de la munitions. Défense Reznikov. Ammunition, ammunition, and again Ammunition, ammunition. ammunition, We need 1 ammunition. Million ammunition. I mean, 1 million rounds. 1 million ammunition. Voilà. K'u mago C'est aussi bɛ simple que cela. U mago bɛ Alors, eh, comment marifakisɛ est-ce que miliyɔn kelen de l'Occident, la. à son Mais tour, o tɛ hali américain bolo, an bɛ kuma la heure min de na. Répondre, enfin, non pas de répondre à l'Iran, mais on L'Amérique sait même n'a que pas ça. l'Ukraine manque terriblement Ah, la de mais- munitions. On sait que cette guerre consomme énormément de munitions. Le Avec 10 Blaye, c'est une maximum de guerre partage qui est, s'il vous plaît. D'artillerie. Donc, ça mange de la munition énormément. Quelle réponse occidentale? La suite des indispensables avec vous, Justine. Qu'est-ce qui est en route du côté de l'Occident? Est-ce qu'il y a une prise de conscience assez récente? Parce qu'on sait qu'on réfléchit beaucoup aux chars, on parle des chars, on parle des avions, mais avant ça, il faut penser tout simplement aux munitions. Où Aux en est-on? Munitions. Bien d'abord, ce qu'il faut souligner, c'est que les Occidentaux reconnaissent que leurs étagères sont vides et ils promettent d'accélérer Leurs étagères la sont production vides. Pour aider davantage l'Ukraine. Deux décisions devraient être prises le 20 mars lors d'un nouveau Conseil de défense qui réunira les ministres de la Défense des 27. D'abord, la mise en commun des commandes à l'industrie européenne pour justement inciter les producteurs à augmenter leur capacité, un peu sur le modèle de ce qui avait été fait pour les vaccins. Et puis d'autre part, le déblocage immédiat de 2 milliards de dollars. Accélération également en cours aux États-Unis. Franchement, notre base industrielle de défense n'était pas au niveau. Voilà ce qu'a déclaré Colin Kahl, le sous-secrétaire américain à la défense. Et donc, certaines usines sont sommées d'augmenter leur production, comme celle que vous voyez ici. C'est l'usine de Scranton en Pennsylvanie. C'est notamment là que sont produits les obus. Ne bala lamɛnbagaw, an ka nin analyse joona k'a di aw ma. A ye tubabu ka baara ye. Donc farafin minnu bɛ k'a fɔ k'u b'u ka jamana ci tubabu ye, i m'a dɔn, a ye yɛrɛ faga siw ye. Aw tɛ maloya, aw tɛ tasi foyi tɛ aw tɔɔrɔ. Ni Ala tɛna jigin ka kuma farafinden fɛ, e Ala na kira, farafinden t'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sa. Masa min ye Ala ye, tubabuw ko ko leurs étagères sont vides. Mɔgɔ minnu ko k'u bɛ bombe di, mɔgɔ minnu ko k'u bɛ char combat di, maa minnu ko k'u bɛ bateau di, maa minnu ko k'u bɛ avion di, Ukraine ko k'u mago tɛ avion na, u mago tɛ bateau na, u mago tɛ char combat la, k'olu mago bɛ fɛn kelen pe de la, k'o tɔgɔ ko marifakisɛ, marifakisɛ, marifakisɛ. K'olu mago bɛ marifakisɛ miliyɔn 1 de la. Ko est ce que tubabuw bɛ se k'o d'u ma? Ko est ce que u bɛ se k'o d'u ma? K'a k'u ba kɔsɔn, u bɛ se k'o d'u ma? Ko n'u y'o d'u ma, k'u ka tɛgɛrɛ f'u kun. Ayi, non, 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 banba lasi, eh, lasi, eh, tubabu ko ko marifakisɛ kisɛ kelen k'a t'olu yɛrɛ bolo. Donc ils seront obligés de fermer leurs usines qui créent des voitures. I n'a fɔ u ye mun ɲɔgɔnna kɛ coronavirus la. Donc américains ko ko marifakisɛ t'olu bolo, Faransi ko ko marifakisɛ t'olu bolo, OTAN fan bɛɛ ko ko marifakisɛ t'u bolo. Donc américains ko sisan ko Poutine ka ko Ukraine ka taa yɛrɛ faga halisa, ko n'u bɛna mun kɛ, komi olu bɛ wari pɛrɛnte, k'u bɛna 2 milliards de dollars, k'u b'o ta ka d'u ma ka t'u yɛrɛ faga. Ko a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, e m'a dɔn ni maloya ka bon. Ayi, an ma kuma mɛn o. Ee Ala na kira, ee ee, lahawula, e mɛ cɛ, n ko cɛ, ni hadamaden n'i tigɛr'i yɛrɛ la, i b'i ka jamanaden de kɛ saraka ye quoi. Est ce que aw bɛ ka faamuya mun bɛ ka kɛ? C'est à dire Poutine ye jamana bombarder, marifakisɛ tɛ Ukrainien bolo, u ka jamanadenw surasi 80% sara, jamana bɛɛ kuran tigɛra. O yɛrɛ y'a dama kɔlɔlɔ ye fɔlɔ. O kɔlɔlɔ bɔlen yen sisan, marifakisɛ t'u bolo ka se k'u yɛrɛ défend. U sera tubabuw ma minnu y'u bila guerre la, k'u ka kɛ Ala kama, k'u ka marifakisɛ d'u ma, u ka surasi tɔ min tora 30% ye, pour que u bɛ se ka kɛlɛ kɛ u ka jamana nɔfɛ. Tubabuw ko ko marifakisɛ k'a t'u bolo. Tubabuw ko k'olu ka usines, ko vraiment, ko olu ka dotation k'a to o bɔ. Ko donc k'u bɛna mun de kɛ sisan? U bɛna kɔngɔ bila u ka jamanadenw yɛrɛ la pour que u bɛ se ka marifakisɛ dilan ka di Ukraine ma. O dun, o bɛna tan ta kelen fila. Tubabuw ko ko mais ko Ukraine kana foyi fɔ, k'u bɛna warimugu d'u ma, u k'o minɛ k'o bila u kun, i n'a fɔ ko wari bɛ se ka marifakisɛ d'u ma. Eh Ala na kira, la ilaha illallah. A ye nin yan, i n'a fɔ ko wari bɛ se ka marifakisɛ remplacer. Bon, nin bɛ togo o togo, Afrique bɛ tan cogo de la. Ça, c'est la même chose qui se passe avec les dirigeants africains. U tulo bɛ na o, u bɛɛ bɛ nin de kɛ, u bɛɛ bɛ nin de kɛ. A bɛɛ fugariden, u b'u ka jamana feere nin cogo de la, tan cogo la. E setigiw ka jamanaw ye, sɛgɛlɛ bɛ mɔgɔw la, pali bɛ mɔgɔw la, mɔgɔw man kɛnɛ, malnutrition bɛ mɔgɔw la, jamana tɛ taga ɲɛ, jamana tɛ taa kɔ, kuran tɛ jamana kɔnɔ, kuran tɛna jamana kɔnɔ, sɛnɛ tɛ kɛ jamana kɔnɔ, foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ. En échange, les blancs les donnent ce qu'on appelle les donations et ils se taient. C'est la même chose, Adi Ouattara, c'est la même chose qui est en train de se passer en Ukraine. Donc u k'u yɛrɛ faga dɔrɔn, warimugu bɛ ta ka di Zelensky n'a nɔfɛmɔgɔw ma, parce que bandiw de don. A y'a ye couteau guerre la, o bɛɛ la u bɛ ka vacances baw kɛ, u bɛ ka voyager ka taa diɲɛ fan bɛɛ. Donc nin de kɛra Ukraine kɔnɔna la, ka jamana ci bɔgɔ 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 bɔgɔ. 40% du pays a été bombardé, vraiment détruit, vraiment a kɛra tiɲɛni ye, a kɛra tiɲɛni ko dan ye. A y'a faro. L'Ukraine qui a été frappée cette nuit par une série de frappes très resserrées dans le temps. Claire Cambier, vous êtes avec nous en direct dans la région de Kramatorsk et on le voit bien sûr sur les cartes, on le verra tout à l'heure. Les frappes n'ont épargné aucune région de l'Ukraine cette nuit. Oui, exactement. Une frappe massive, la plus importante depuis des mois maintenant. 81 missiles, selon les autorités, ont été lancés depuis différentes bases. Toutes les régions, vous le disiez, ont été touchées. Hein, Lviv, Dnipro, Kryvyi Rih, Odessa, Kharkiv ou encore la capitale. C'est à Lviv que le bilan est le plus meurtrier. Un quartier résidentiel a été touché. Le bilan fait état maintenant de 5 morts. Les images sont impressionnantes. Hein. Trois maisons ont été complètement détruites. On compte également des blessés à Kharkiv, Dnipro ou encore dans la capitale. À Kiev, hein, trois blessés, deux sont actuellement à l'hôpital. Là-bas, il y a eu deux salves de missiles. Alors la défense antiaérienne a bien fonctionné. Hein. Les autorités ont assuré avoir arrêté des missiles de croisière et des drones kamikazes. Mais il y a eu deux explosions et notamment un missile hypersonique Kinjal a frappé la ville. Imaginez, l'alerte aérienne a duré 7 heures, de 1 heure du matin à 8 heures. Alors en règle générale, ce sont des structures. Donc ne bala lamɛnbagaw, ni ne kɛra Ukraine ka jamana kɔnɔna la, masha Allah, à l'ère des infos pertinents, à l'ère des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. A y'a partagé, an ka diɲɛ nouvelle tɔw ta ka di aw ma. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ni maa min sigilen don, i ka wuli k'i jɔ, an ka jamana, an k'a supporter, an ka bɔ kulonkɛ la. An bɔra sisan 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 ka breaking news sɔrɔ urgent. Le cadre d'échange, le cadre d'échange de partis politiques demande aux autorités de la transition d'abandon pur et simple du projet de la nouvelle constitution. A ma kuma mɛn dɛ, ko Mali politiciens, n'o ye cadre mɔgɔw ye, u bɔra sisan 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 ka communication kɛ. U y'u kanto Assimi Goïta ma, o ni anw bɛɛ lajɛlen, an minnu bɛ président kɔ, ko président k'a dɔn k'a fɔ k'a ka constitution changeli, k'a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini, ko wa k'u tɛ sɔn a ma bi, u tɛ sɔn a ma sini. Les cadres d'échange des partis politiques demandent aux autorités de la transition l'abandon pur et simple du projet de la nouvelle constitution. Selon le cadre, l'abandon du projet de réforme constitutionnelle permettra aux autorités de la transition de se concentrer sur la bonne préparation et l'organisation des élections à la bonne date. Awɔ, u y'o de fɔ an ka transition mɔgɔw ma, k'an ka transition mɔgɔw ko u bɛ mun na nin ye. Assimi Goïta Simo dakantigi ko masa min ye Ala ye, ko nin t'a nakun ye, nin t'a nakun ye sini. Ko donc ko Assimi Goïta k'a k'a kɔrɔ gwa, a k'i teliya biri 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 biri, a ka transition in tɔgɔ loi in, a k'a to a nɔ la, ka d'a kan Faransi ka loi de don, o de ka di olu ye, k'o tɛ Assimi ka baara ye. Donc ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko mun kɛra ka tɛmɛ, n ka k'a sabali. Ne bɛ ka Mali mɔgɔw wele dɔɔni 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 dɔɔni, n bɛ ka bɛɛ wele kɛrɛfɛ dɔɔni dɔɔni. Donc walasa an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan, ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye, ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ, Ala na kira kama, a k'aw sɔnkɔrɔ, a k'a dabila. Aw sɔnkɔrɔ, n b'aw deli, a k'a dabila. I ye faamu? A kun kɛra n na tancogo la, ni ne kun delila ka kɛ n na, mun kɛra n na, ne y'a bɛɛ faamuya, n y'a bɛɛ faamuya. Moi, j'aimerais qu'on oublie ça et qu'on commence à s'imposer et à s'organiser. An ka jamana, an ka sigiyɔrɔma don, an ka sɔrɔsiw supporter, Ala na kira kama. Sɔntanin tora ɲɛgɛn na. Ne m'a fɔ n ko u bɛɛ sɔn ka ɲi, ne m'a fɔ k'u ma deli ka mɔgɔ tɔɔrɔ, ne m'a fɔ k'u ma deli ka mɔgɔ u layiru, u ka layiru, u ma deli ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye. Ne ma nin si fɔ, mais ne tɛ nin si dɔn. Ne bɛ mun dɔn? An bɛ kuma la heure min na, an minnu ko k'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ, ensemble sauvons le Mali, ESM, ESM, a y'a bɛɛ k'a sɛbɛn. Surukati mɔgɔw, je veux que bɛɛ k'a sɛbɛn: ESM, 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 bɛɛ k'a sɛbɛn. Tout le monde, je veux 800 personnes, bɛɛ k'a sɛbɛn ko ESM, ESM, ka tila ka Mali drapeau ka ɲɛfɛ, s'il vous plaît. A y'a kɛ ten. Ne bɔra lamɛnbagaw, a y'a partager ka bila fɛn bɛɛ kɔnɔ. Moi, je vais appeler Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ kun bɛ a kan da la, mɔgɔ mɔgɔ ko ko Assimi, mɔgɔ mɔgɔ ko ko Mali kura, mɔgɔ mɔgɔ ko ko an ka transition ka taga n'an ye ɲɛfɛ, mɔgɔ mɔgɔ ko k'a tɛ fɛ tuguni maa minnu y'an ka jamana ci au temps de Alpha Oumar Konaré, k'an ka jamana janfa, k'an ka jamana bafoué, k'an ka jamana fa feere, k'an ka jamana ba feere, maa minnu ko k'u tɛ fɛ tuguni o mɔgɔ kelenw u kana an ka jamana datugunan tu a kɔnɔ, ne b'a bɛɛ wele, Ala na kira kama, fisabililayi, a ye na an ka jamana jɔ, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ, i n'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ. Ne b'aw deli, mun kɛra ka tɛmɛ, an ka ɲinɛ o kɔ, ka d'a kan mun bɔnna o se ka cɛ. Mais an ka miiri an ka jamana ba la, an ka miiri an ka jamana ba la, an ka don ɲɔgɔn fɛ, an ka ASM, an bɛɛ ka don a la, an ka adhérer ɲɔgɔn fɛ. A ye sabali, parce que n bɛ k'a fɔ mun fɛ, n bɛ ka mɔgɔw wele, mais au lieu que an ka miiri ko bon, Dante y'i da don nin na, vraiment an ka da Ala la, an ka tugu a kɔ, an ka nin ko in structurer. O la, mun kɛra ka tɛmɛ, o tɛ kɛ tuguni. Non, mɔgɔw bɛ ka kuma mun kɛr'u la ka tɛmɛ, ne y'a faamuya. Moi, je sais que il y a eu des promesses qui n'ont pas été tenues. Je suis pas bête, mais il faut que cela s'arrête, parce que politiciens ninnu, ils sont plus bien organisés que nous. Mais aw dun b'a dɔn k'a fɔ ko n'u ye jamana fanga sɔrɔ, u b'an datugulan tu an kɔnɔ. Aw bɛɛ kɔni b'o kalama wa. N'u ye jamana fanga sɔrɔ, u bɛ Asimi Goyita n'a nɔfɛmɔgɔw, a bɛn Ala na kira cɛ, u bɛ fɛn yir'u la, walahi, gesedala t'o da bakɔrɔnin kan. Bɛn Ala na kira cɛ, je vous jure, je vous jure, n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna han. C'est très très sérieux. Donc an bɛ an minnu ka baara ye ka fanga supporter, na anw fana bɛ fɛ ka bonya, n'an bɛ fɛ tasi ka da an kan, n'an tɛ fɛ mɔgɔ ka don an kan tuguni basa bɔrɔ ye, c'est très très important an ka bɔ côté côté ko la, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Nin yɔrɔ in na, an bɛ Segu Tunkara fo. Ni Segu Tunkara ye baroba kɛ bi, a bɛ jamana in fɛ. A jamana ka di Segu Tunkara ye, jamana ka di a ye dɛ. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Yɛrɛwolo mɔgɔw fo, jamana ka d'u ye. Donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan, an ka jamana in bila bɛɛ sanfɛ, parce que Maliyɛnw, ne bɛ ka nin fɔ aw ye mun de la? Bo ka fɛngɛ yɔrɔ min na, a bɛ tigɛ yen de. Komi dɔw bɛ ɲina mun de kɛra Mali la, mun y'an se yan, ne b'aw hakili lajigin, a k'a lajɛ. Alpha Umaru Konare ye mun k'an ka jamana la, o mɔgɔ kelenw de filɛ nin ye. Masa min Ala ye ko f'u ka anw datugulan tu an kɔnɔ, a ye nin minɛ k'a faro, a ka nkalon bɔ ne da. Un regard rétrospectif nous permettrait d'identifier le vrai assassin de la démocratie malienne. Alpha Oumar Konaré, premier président démocratiquement élu. Fervent adepte de Machiavel, il a instauré le règne de l'argent et la corruption politique dans le pays. Il s'est systématiquement acharné à détruire tous les contre-pouvoirs qui auraient pu empêcher les tentatives d'abus du pouvoir. Le sénit du brillantissime avocat Maître Tal, principal parti d'opposition, a été mis en lambeaux et il en est sorti quatre autres formations politiques. Tous les syndicats ont connu le même sort, de celui des magistrats au syndicat de la police. La centrale syndicale UNTM, fer de lance du combat pour la démocratisation avec le syndicat étudiant AEM, cassé. Toutes les tentatives de créer d'autres syndicats étudiants ayant échoué, Konaré l'a simplement transformé en tigre en papier, à coups de dizaines de millions distribués à des jeunes leaders dont certains sont devenus des clochards et toxicomanes et des bourses d'études à l'étranger pour d'autres. Le président Konaré a fait de l'association des élèves et étudiants un bulldog édenté qui ne peut plus mordre. Désormais incapable de constituer la sentinelle démocratique qu'elle ambitionnait originellement d'être, l'AEM n'est plus qu'une simple marionnette qui monnaie ses services aux plus offrants. Même les associations islamiques n'ont pas échappé à la folie divisionniste d'Alpha Omar Konaré. Quid de l'armée jadis redoutée qui faisait trembler tous les pays voisins? Après l'avoir fait passer pour une bande de nostalgiques d'une époque révolue, le pseudo-champion d'Afrique de la démocratie s'est acharné à réduire à sa plus stricte expression l'institution militaire. Les officiers de valeur furent mis dans des garages, les budgets défense réduits de façon drastique. Les équipements qu'on ne pouvait plus entretenir, faute de moyens, sont progressivement tombés en. Donc, oh, bref, ni kun ye bilan de u ye jamana tiɲɛ ka se niveau min ma, parce que i b'a dɔn, adamaden dɔw bɛ yen, olu hakili b'u sen tɛmɛrɛ de kɔnɔna la, c'est à dire mun kɛr'u la kunu, u bɛ ɲinɛ o kɔnɔ bi juba si la. Donc ni kun ye bilan dɔrɔn de ye ka yira Maliyɛn denmisɛnninw na, ka yira Asimi kanubagaw la, ka yira an minnu bɛ k'a fɔ ko parce que aw janfara administration fɛ ka tɛmɛ, a bɛ ɲinɛ o kɔ. An bɛ kuma la ɛri min na, n'i y'a ye administration bɛ anw janfa, halisa an ma fara ɲɔgɔn kan. Nin n'i y'a mɛn administration t'a ta anw ka dabada ma, halisa anw de ma fara ɲɔgɔn kan. Donc, au lieu de prier, au lieu de prier, et chamailler et continuer à crier et de pleurer, on doit se rassembler. An ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ, i y'a faamu, an ka fanga in supporter, an ka fanga in supporter. N'an ye fanga supporter k'a yira k'an organiser len don, hali maa min tɛ ni fanga ye, u tɛ sɔn ka don anw kan ni basa bɔrɛ ye. Bo ka fɛngɛ yɔrɔ min na, a bɛ tigɛ yen de. Mun ka bon, o ka girin. Ɲɛ tɛ doni ta, a bɛ girinma yelen dɔn. Donc ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna, a ye bɔ kasi kasiba ni kulekuleba la. Mun kɛra n'a ka tɛmɛ, ne ye mɔgɔ mɔgɔ wele, n b'i deli Ala kama, kan'a fɔ n ɲɛna mun kɛra la ka tɛmɛ. N bɛ fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye Mali ye, an ka fara ɲɔgɔn kan. Mun kɛra ka tɛmɛ, o kɛra ji bɔnnen, ne se k'o cɛ. Ne tɛ jinɛmori ye, n tɛ jinɛmori teri ye, mais ne kɔni bɛ mun dɔn, Ne bɛ mun dɔn? Ni anw fara ɲɔgɔn kan ka Asimi supporter, ka u bilasira, k'u dɛmɛ jɛlenya kan, n'o ye fisiriwaleya kan na, et nous serons lourds nous-mêmes pour vraiment faire notre propre combat. Donc mɔgɔ si kana mun kɛra n'a ka tɛmɛ, n tɛ fɛ k'a mɛn. N bɛna aw bɛɛ wele, inshallah. Wa aw nana, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N'an ma sɔn yɛrɛ, ne yɛrɛ bɛ taga ni n yɛrɛ ye, inshallah. Parce que une chose est sûre, une chose est sûre, moi je ne vais pas laisser notre pays dans la main de n'importe qui dans cette manière. Ça, je ne vais pas le faire, Inch'Allah. N tɛ politique ɲɛdɔn, mais n b'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Wa n bɛ n dɔ n b'a a bɛ ɲɛnabɔ. Mais a ka di n ye an bɛɛ ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. N'a kɛra, a bɛ diya n ye o cogo de la. Mais ni minnu y'a kɛ manamanakan fɔ ye, ka kɛ kasi ni kunnakolikan fɔ ni kumasukan fɔ ye, a ye lajɛ ɲɛ la dɛ. Je m'appelle Dante, n bɛ da kari ka don ka n sigi a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ. Inch'Allah. Donc que cela soit très clair. Donc mun kɛra, o kɛra. An bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛ Asimi Goïta dɛmɛ. Donc n'u ko k'u tɛ sɔn k'u datugu, u tɛ sɔn. U tɛ sɔn. U tɛ sɔn fo ka diɲɛ wuli, tɛ sɔn. Fo ka diɲɛ wuli, tɛ sɔn. Parce que n b'a dɔn mun kɛra, ne tɛ yɛrɛ bila o fɔli la. I ye faamuya. Mais an ka daminɛ sisan à zéro. An ka daminɛ à zéro. Ensemble, sauvons le Mali. Ensemble, sauvons le Mali. Ka d'a kan, ninnu ninnu se ka jamana se ka di ninnu ma. On peut pas leur donner notre pays. Ne bɔra sisan ka jamana cicogo yira aw la. On peut pas leur donner notre pays. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ye jamana cilaw ye. U taara cɛkɔrɔba min fɛ yen oro nin na, Kawu Jim taara cɛkɔrɔba min bara oro nin na, k'a bɛ t'i kalifa a la, fulakɛ sanumanba in, k'a bɛ t'i kalifa a la. A k'a lajɛ, fulakɛ sanumanba in, a ye mun fɔ Kawu Jim ma? Vraiment, a bɛ adamaden, a b'i datugunan ci kɔnɔ, a bɛ adamaden hɔrɔn, a b'i lamaloya. A y'a kumakan lamɛn. A bɛ adamaden hɔrɔn, a bɛ adamaden hɔrɔn, vraiment a b'i lamaloya, a bɛ adamaden hɔrɔn, a b'i bila i b'i yɛrɛ faga ni dusu b'i kɔnɔ. A ye mun fɔ Kawu Jim ma? Wallahi billahi, ni dusu b'i kɔnɔ, i b'i yɛrɛ faga. Cɛkɔrɔba a ma tɔ to, a y'a bɛɛ fɔ. A ye kuma bɛɛ de fɔ Kawu Jim ma. Mun tɛ yen a ma mun fɔ a ma? A ka di n ye k'a k'a la. A k'a lamɛn, an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A k'a lajɛ, cɛkɔrɔba ye mun fɔ Kawu Jim ma. A ko ko Kawu Jim miniji dɔgɔyara, ko Kawu Jim miniji dɔgɔyalen, masha Allah, ko Kawu Jim kɛra mɔgɔ ɲɛnamaba ye, ko mais ko c'est trop trop tard. Cɛkɔrɔbaw de fɔ Kawu Jim ma. Aa, maloya ka bon. Masa min Ala ye, vidéo in tɛ ka jouer. N dun bɛ fɛ ka vidéo in jouer, mais cɛkɔrɔba y'a fɔ dɛ, a m'a dogo mɔgɔ si la. I ye faamu? Cɛkɔrɔba y'a fɔ, vidéo in tɛ ka jouer. A bɛ komi vidéo file dɔ y'a tigɛ a ka file la. Donc mais a ka di n ye ka vidéo in jouer, parce que breaking news de vidéo in ye. C'est à dire, aw bɛɛ, n b'a dɔn aw caman y'a lamɛn, mais n bɛ fɛ ka n ka contexte k'a yira aw la. Ce que je veux dire juste, cɛkɔrɔba ye mun fɔ Kawu Jim ma? Aa, a bɛ hadamaden hɔrɔn, a bɛ hadamaden hɔrɔn la maloya sa. N dun bɛ vidéo in jouer dɛ, parce que a bɛ n bolo yan. N b'a ɲini k'a jouer, inshallah. J'ai pas de choix, a filɛ n bolo. Ok, aw jɔ, n b'a jouer 100 100 100. N bɛ vidéo in jouer 100 100. Jim, on lui ôte le pain de la bouche, on le chasse de CNT, pire, on le met même en prison. Eh bien, il commence maintenant à revenir le Isaac Jim de la démocratie, du défenseur des droits humains, etc., etc. Et c'est pas Issa seulement, hein. C'est pratiquement toute leur génération, c'est comme ça. Isaac Jim, on lui ôte le pain de la bouche, on le chasse de CNT, pire, on le met même en prison. Eh bien, il commence maintenant à revenir le Isaac Jim de la démocratie, du défenseur des droits humains, etc., etc. Et c'est pas Issa seulement, hein. C'est pratiquement toute leur génération, c'est comme ça. A ye nin mɛn yan? A y'a mɛn? A ye nin mɛn? Donc nin ye cɛkɔrɔba kumakan de ye Kawu Jim ma. I ye faamu? Nin ye cɛkɔrɔba kumakan de ye Kawu Jim ma. Masa min ye Ala ye, ko Kawu Jim, ko buru k'a tigɛra a la, ko buru tigɛlen Kawu Jim na. Masa min ye Ala ye, buru tigɛlen Kawu Jim na sisan. Donc Kawu Jim ye mun de kɛ? Kawu Jim, masa min ye Ala ye, a nalen sisan ka kɛ kasi ye. Parce que buru tɛ yen tuguni k'a dun. Buru banna pewu pewu pewu. Donc buru bannen, masa min Ala ye, Kaou Djim ko ko vraiment k'ale bɛ kɛ, il va devenir un homme démocrate maintenant. C'est-à-dire, à un mot, a ko ko Kaou Djim était un dictateur, ko Kaou Djim ye dictateur de ye. Ko donc ko komi dumuni tigɛlen, sin bɔra a da la, sin bɔlen Kaou Djim da la, Kaou Djim ko sisan ko ja ko dictateur man di, ko a gɛnnen ka bɔ CNT kɔnɔna la, a gɛnnen ka bɔ Assimi Goïta kɔ. Cɛkɔrɔba ko ko Kaou Djim tɛ mɔgɔ danayama ye, ko ka d'a kan ko Kaou Djim ni sɔrɔsiw, ko différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ ni Ala cɛ, a y'o de fɔ o, c'est ce qu'il a dit. Mais sɔrɔsiw ka wusa ni Kaou Djim ye. Mun na? Parce que eux, ils sont consistants dans la l'art de leadership, c'est important. Mais Kaou Djim, il n'est pas un homme consistant. Donc cɛkɔrɔba yɛrɛ k'a fɔ ko adamaden man ka da Kaou Djim na. C'est-à-dire, aw kana ɲina fɛnɛ, nin kɛra Kaou Djim de bɔra a k'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa cɛkɔrɔba fɛ yen. A kɛlen ka taa fɛ yen, a bolo ko cɛkɔrɔba bɛna kɛ a ka faveur la. N'a kun y'a dɔn ko cɛkɔrɔba tɛ k'a ka faveur la, il n'allait jamais partir. Mais masa min Ala ye, a tagalen, cɛkɔrɔba ye Kaou Djim, a y'a datuguna, a y'a tu a kɔnɔ joona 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 joona. Oh yeah, oh yeah, a datuguna tu a kɔnɔ. Donc vraiment, c'est honteux. À la place de Kaou Djim, Kaou Djim kan k'a yɛrɛ faga. Kaou Djim man ka balo tuguni. Cɛkɔrɔba a ma, il n'a pas la langue du bois, hein. Ayi, non, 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 ce vieux là, non, non, non. Djim, on lui ôte le pain de la bouche, A y'a mɛn. On le chasse ah de CNT, pire, on le met même en prison. Eh bien, il commence maintenant à revenir, le Isaac Djim de la démocratie, du défenseur des droits humains, etc., etc. Et c'est pas Issa seulement, hein. C'est pratiquement toute leur génération, c'est comme ça. Isaac Djim, on lui ôte le pain de la bouche, on le chasse de CNT, pire, on le met même en prison. Eh bien, il commence maintenant à revenir, le Isaac Djim de la démocratie, du défenseur des droits humains, etc., etc. Et c'est pas Issa seulement, hein. C'est pratiquement toute leur génération, c'est comme ça. Donc oh, Maliyɛnw, a kɛra aw yɛrɛ ɲɛna dɛ. Ne dante ma nin fɔ dɛ, ne cɛkɔrɔba kumakan nin. C'est-à-dire ko Kaou Djim n'a nɔfɛmɔgɔw, k'u ka génération bɛɛ, ko nɛnanitigiw de don, ko nɛnanitigiw de don. Ni Kaou Djim kun y'a dɔn k'a bɛna taa yɛrɛ faga, a bɛna taa yɛrɛ lase ni maloya sugu ma, wallahi billahi, a kun tɛ taga. Parce que a kana ɲina comment Kaou Djim est parti ce vieux. Il a tout calculé. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko il est intelligent. Tɔgɔ tɔgɔ i diya a fa ma, mais c'est un gars, il est très très intelligent. A taara cɛkɔrɔba bara nun alu nun jalo, a taara fɛ yen parce que minɛn ta fulful bɛɛ, minɛn ta fulful bɛɛ. A taara alu nun jalo fɛ yen parce que cɛkɔrɔba min don, fula de don. Bon, fulaw ni ɲɔgɔn cɛ, ne terikɛ baden de fila ye, Ahmed Diko, Ousmane Babasi, ninnu ye dagawuli terikɛw de, c'est mes amis, c'est mes frères. Fulaw ni ɲɔgɔn cɛ, pacte dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, c'est haineux chez les Peuls. Donc u tɛ ɲɔgɔn janfa très stratégiquement, c'est haineux dans eux. Fulaw kulo bɛ ne la. Donc quand Kaou Djim est parti, ce monsieur, il a bien calculé. Il avait cru que fulakɛ cɛkɔrɔba tɛna a denkɛ la maloya nin cogo la. Mais ale tɛ mun dɔn halisa, diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen kelenninw bɛ diɲɛ kɔnɔ, danbe bɛ minnu na. O de la ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna sur carte kɔnɔ n ko ne tɛ janfa fɛ, ne tɛ janfa fɛ. Parce que Maliyɛnw, n'i ye janfa ye mɔgɔ mɔgɔ la, o ye sitanɛ ka baara de ye. Tout homme qui a l'habitude de trahir les gens, c'est un homme satanique. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ layirukan timɛ, c'est un homme satanique. O de la ne ko an ka ISM mɔgɔw ma, Ensemble sauvons le Mali, n ko ni an ye nin kɛ k'an ka diɲɛlatigɛ bila en ligne, k'an ka jamana mɔgɔw supporter, an ka fama n'u cunna anw ye, an yɛrɛ b'an cunu ye, inshallah. Ayi, ne ma mun fɔ n sirɔ la, ne t'o fɔ n fɔniyɔrɔ la dɛ. N'u cunna anw ye, an yɛrɛ b'an cunu ye. Parce que janfa bɛ koko la, ne dan tɛ t'o la. Anw yalala, an ye tunga kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye janfatiya ye, Ala b'i sara. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye janfatiya ye, Ala b'i datugulan ci kɔnɔ tôt ou tard. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye adamaden janfa ye, i t'i sago sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli. Ayi, e b'i ta la, Ala b'a ta la. I b'i ta la, Ala b'a ta la. I ye mɔgɔw janfa cogo min na, Ala yɛrɛ b'i minɛ k'i datugulan ci kɔnɔ o cogo la, tôt ou tard. Ala kana si kɛ janfanti ye. An tunkarankew, an bɛ janfa dɔn kojugu. Fisiriwale o tɛ laharama kɔnɔ dɛ. Donc o de la ne ko ESM mɔgɔw ma sisan, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka nin mouvement in, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Janfa t'a la. N'i ye serment signé ka don a la, bɔli t'a la bi, bɔli t'a la sini, parce que an bɛ ka jamana de supporter, inchallah. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je fais mon analyse. Vraiment, Kaou Djim ta kɛra bolo baara ye, parce que diɲɛlatigɛ tɛ kulonkɛ ye. Diɲɛlatigɛ ye mɔgɔbaw ka affaire de ye, c'est pas l'affaire des petits hommes. A b'a dɔn, Mali politiciens bɛ ne hakili jigin mɔgɔ minnu na, Mali politiciens bɛ ne hakili jigin Burkina bɛ Burkina cɛ dɔ de tun bɛ yen, a tun bɛ campagne de la quoi. A tun bɛ ka campagne de kɛ Burkina. A ko Burkina bɛ ma k'a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma. A y'a kumakan lamɛn ban ye. Mali politiciens bɛ ne hakili jigin a la. Et pour qu'il y ait de l'eau en permanence, ko pour que an kana to jiko fɛrɛ la tuguni, je vais creuser un tunnel k'a bɛna dingɛ ba dɔ sɔgɔ du Burkina Faso jusqu'à la mer. Ko a bɛ bɔ Burukina yan fo mer la. Et les pays que le tunnel va traverser, je vais les payer pour ça. A ko o dingɛ kan ka tɛmɛ jamana o jamana kan, a bɛna o jamana sara o ko Donc, kama. la mer va remonter ici O n'o kɛra, ko wajibi bassin bɛ yɛlɛ an fɛ yan. pour grossir le monde, le Chili là-bas. Allah akbar. Ayi, ya bon, nin ye Mali politiciens de ye quoi. C'est à dire, pour que u ka fanga sɔrɔ, u b'a f'i ye k'u bɛ sankolo labɔ larusu la k'a lajigin dugu ma. Yanni u ka fanga sɔrɔ, Fatu Dugure gorobinɛba, u b'a f'i ye k'u bɛ ji labɔ kɔlɔn na ko k'a kɛ kɔgɔji ye. U bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ f'i ɲɛna. Masa min ye Ala ye, n'u ye fanga sɔrɔ, e bɔra i ba kɔ la ka bin, u bɛ fɛn bɛɛ teni f'u ye mun b'u da kɔnɔ. U tigɛlen tɛ fɛn yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ u dalakan kan. Donc cɛkɔrɔba y'o de fɔ Kaou Djim ye, ka Kaou Djim ka carrière tɔni min kun b'a la, a tɔni min kun tora a la, c'est à dire a taara dɔrɔn ka Kaou Djim minɛ k'a datugunan tu a kɔnɔ. A bɛn Ala na kira cɛ. Non, a ye Kaou Djim datugunan tu a kɔnɔ, a kɛra baara ye dɛ. Ah, nin kɛra baara ye, Djim. Vraiment, danga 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 ye Kaou Djim minɛ. La ilaha illallah. Segukaw ye samara kɛ k'a bon kelen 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 kelen. Samara kɛra k'a bon. A yɛrɛ taara yɔrɔ min na k'a bɛ t'i dogo, a taara i dogo yɔrɔ min na, u ye samara sen kelen fila ma. Ah, Ala na kira, Ala kana si kɛ yeko fila ye. Ala kana si kɛ yeko fila ye. Ala kana si kɛ janfanti ye. Ni mɔgɔ min ka baara ye janfa ye, bɔ janfa la. Janfa ma ɲi dɛ. Janfa tɛ yomalikiyama ma kɔnɔ. Taga n'o ye bangi la, o ye tiɲɛ de ye. À l'heure des infos pertinents, Dante fait son analyse. An b'o la heure min na, le gouvernement de transition informe l'opinion nationale que la date du référendum prévu le 19 mars 2023 dans le chronogramme des réformes politiques, institutionnelles et électorales de la transition connaîtra un léger report. Ko donc ko maliyɛndenw k'a dɔn k'a fɔ, o ni diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko référendum min kun date bilalen bɛ le 19 la, ko donc ko o chronogramme, ko u bɛna a yɛlɛma, ko donc ko k'a da kan ko a bɛna report dɔɔni bɛna kɛ, légèreté dɔɔni bɛna k'a la. Ce report se justifie par la ferme volonté des autorités de la transition d'appliquer les recommandations des assises nationales de la refondation. Eh Maliyɛnw, Ala ka nin kɛ hɛrɛ ye. Ko donc Assimi Goïta ko masa min ye Ala ye, ko le 19 chronogramme ka référendum kɛ, ko u bɛna a date, k'u bɛna a yɛlɛma. Ko mun na? Ko parce que papier min nana d'ale ma, ko maliyɛnw ye laɲini dɔ kɛ sigikafɔ la, n'o kɛra tuma min na an ye assise nationale kɛ, ko o tɛ papier in kɔnɔ. Ko donc ko k'a da o kan k'ale Assimi Goïta k'a bɛ papier in na segin tuguni, u ka taga la yɛlɛma tuguni. Maliyɛnw ye mun b'u da kɔnɔ, maliyɛnw ye mun fɔ k'u taara u sigi ka fɔ la, ko n'u m'o k'a kɔnɔ, k'u kana n'a d'ale ma dɛ. Awɔ, e u b'a k'a kɔnɔ de koyi. An ka kan ɲi, u b'an ka kan ɲi da an ma de. Ne y'a fɔ aw ɲɛna maliyɛn, ko Assimi bɛ anw lamɛn. Assimi nous écoute. Wallahi, n'a danna Assimi Goïta dɔrɔn ma, maliyɛn bɛ fɛn fɛn fɔ, a bɛɛ bɛ kɛ. Wa o de la ne ko n k'an ka ESM, an k'a sigi sen kan, parce que Assimi mago b'a la ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan bi. An bɛ heure min na, il a besoin de nous. Ban bɛ kasi, minɔgɔ t'o la. Maliyɛnw, a ye sabali sa. Ban bɛ kasi, minɔgɔ t'o la. Assimi jigi tɛ mɔgɔ si ye ni anw tɛ. A jigi ye Ala ye, a jigi ye maliyɛndenw ye, et on va pas lui décevoir. Ne kɔni Dante t'a janfa, inchallah. Je veux pas trahir mon président, je serai derrière lui, et là où nous ne sommes pas d'accord, je ne veux même pas avoir la langue du bois et je vais lui dire la vérité comme d'habitude. Mais masa min ye Ala ye, je ne veux pas trahir ce monsieur. Nous sommes obligés de le supporter. Nous sommes obligés, nous sommes condamnés de lui supporter. Parce que, mɔgɔ, n'i ba i cɛsiri bara k'i cɛsiri, n'i cɛtigɛbaga nana, ni Ala cɛ o b'a daji tu kan. Ayi, o b'i cɛtigɛ dɛ. O b'i cɛtigɛ. O b'i cɛtigɛ bum bum bum. Awɔ, o b'i cɛtigɛ, o b'i kɛ barakante ye. Gouvernement de la transition informe l'opinion nationale que la date de référendum prévue du 19 mars 2023 dans le chronogramme des réformes politiques, institutionnelles et électorales de la transition connaîtra un léger report. Ce report se justifie par la ferme volonté des autorités de la transition d'appliquer les recommandations des Assises nationales de la refondation ANR, notamment la pleine opérationnalisation et de l'autorité. Donc je viens. Et de l'autorité indépendante de gestion des élections. Donc au travers l'installation des deux démembrements dans les 19 régions administratives du Mali et des districts de Bamako dans plusieurs délais ainsi que vulgarisation du projet de constitution. Ko donc kini nana lajɛ ko a tɛ se ka latigɛ ko parce que kini ye jamana yɛrɛ sigicogo lajɛ ko mɔgɔw ka recensement ni fɛnmisɛnninw, mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛncogo, dugu bonya ni dugu kominiw caya, ko o dɔw t'a kɔnɔna la, ko donc ce qui fait que u se ka kɛ nin cogo in na, fa ka o fɛnɛ bɛɛ ka labɛn nin cogo in na. Assimi Goïta, le stratège des stratèges. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Assimi tatɔ tɛ yɔrɔ si. Ninnu m'a faamuya o. Ni mɔgɔ min b'i ka samara don i sen na, i ka samara don i sen na, i ka don surukati kɔnɔ, i ka Assimi Goïta supporter. Ni maa min tɛ i ka samara don i sen na, i ka samara don i sen na, i ka Assimi Goïta supporter, parce que train in tatɔ tɛ yɔrɔ si. Train in tagalen yɔrɔ jan, o ye Bankumana ye, ou bien k'u janjan, ou bien Sénégal. C'est un stratège, il va nulle part, il va nulle part. E mɔgɔ min ye Faransi datugunan tu a kɔnɔ, ka Ameriki datugunan kara kɔnɔ, n ka cɛ, ka OTAN datugunan gɔlɔn, n ka cɛ, e bɛna mun de k'o ko la? Ne m'a ɲɔgɔn ye. Lorsqu'on fait un diagnostic objectif de la crise dans laquelle nous sommes, je ne pense pas que le Mali soit dans une crise sécuritaire à cause de la laïcité. Concernant le projet de constitution, je voudrais ici lancer un appel à nos frères de l'imama que nous avons bien entendu. La raison de la mise en place du comité de finalisation, c'était justement de trouver un consensus sur des points, disons, sur des points de divergence. Concernant la laïcité, quand vous regardez un peu le cas, l'approche retenue dans le projet de constitution, brillamment présenté par le coordinateur de ce comité, le professeur Samake, sur le plateau de l'ORTM, nous avons fait un effort de définir ce principe de laïcité en indiquant que la laïcité n'est pas contre les religions. Je pense que quelque part, c'était un peu la préoccupation d'une grande de certains compatriotes. Aujourd'hui, bon, malgré ces avancées, l'imama n'est toujours pas satisfait. Je voudrais ici préciser, c'est mon point de vue, juste ces deux arguments. Le premier argument, le principe de laïcité a toujours figuré dans toutes les constitutions du Mali depuis l'indépendance. Et quelque part, je crois que c'est ce principe de laïcité qui a permis l'émergence un peu de plusieurs associations et mouvements religieux, dont l'imama. Donc c'est quand même curieux que le principe qui a favorisé votre émergence puisse être combattu par une association. D'autant plus que nous avons fait l'effort de démontrer que la laïcité n'est pas du tout contre une quelconque religion. C'était leur revendication, et je crois que quelque part, cette revendication a été prise en compte dans le projet de constitution. Le deuxième point, je ne suis pas du tout un sachant comme le professeur d'université ou d'autres politologues, mais lorsqu'on fait un diagnostic objectif de la crise dans laquelle nous sommes, je ne pense pas que le Mali soit dans une crise sécuritaire à cause de la laïcité. Et quelque part, la situation dans laquelle nous sommes, honnêtement, nous n'avons pas le luxe de nous polariser autour d'un mot. Je pense que nous avons vraiment il y a des urgences. Nous ne disons pas que leur préoccupation n'est pas du tout à prendre en compte, mais je pense qu'il y a des priorités. Donc je voudrais ici vraiment lancer un appel à l'imama pour qu'ils revoient leur position. Il est très important que Nous allions au référendum de manière très, très sereine. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu, walillahi alhamdu. Eh, ne bala lamɛnbagaw, ni break news ye, aw jɔ n ka nin datugulan to a kɔnɔ. Eh, aw m'a faamuya. Eh, Maliyɛnw, est ce que a y'a faamuya mun kɛra? Est ce que a y'a faamuya mun kɛra? A y'a partager, n k'a datugulan to a kɔnɔ k'a d'aw ma. C'est à dire, Assimi Goïta ye mun fɔ nin ye tan, a la communiqué par Maïga. Assimi ye mun kɛ nin ye tan? Assimi ye kari da Mali silamɛ n'a kafiri n'a josɔnna n'a a kolonifilina n'a basafagala. A ye kari da bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, a ye bɛɛ de datugulan to a kɔnɔ. Non, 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 le président a été très clair avec tout le Mali. Assimi ko limama ka sabali, ko limama ka sabali Ala na kira kama. Ne ye nin kuma fɔ aw ɲɛna yan, aw b'a dɔn anw ye tunkarankew de ye. N'i nana tunga la, i b'i imposer, i tɛ mɔgɔw ka kan mɛn, i b'i dege kan na. I tɛ mɔgɔw ka tabiya dɔn, i b'i dege tabiya la. I bɛ tila ka na mɛn tunga la fo ka na se i yɛrɛ b'i yɛrɛ comporter cogo dɔ la pour que mɔgɔw ka ɲɛbɔ i kɛcogo fɛ, pour que u k'i to yen, k'i to i dama la, walasa u bɛ to k'i to yen cogo min na, i ka se k'i bisimila u ka jamana kɔnɔ. Donc un aventurier est pire exemplaire comment les gens doivent se comporter. Donc n bɛ fɛ ka mun de fɔ? C'est-à-dire, c'est que nous, les musulmans du Mali, anw bɛ mun kɛ sisan pour que an ka laïcité ko in yɛrɛ datugulan to a kɔnɔ? An k'an yɛrɛ sɔn ɲa dɔrɔn, c'est tout. N'an y'an yɛrɛ sɔn ɲa, k'an yɛrɛ jugo ɲa, k'an kɛcogo ɲa, k'an tabiyaw ɲa, ka se an ka duw la, ka se an ka misiriw la, ka se an ka kari la, wallahi billahi sumatallahi, Mali 95% musulmans, moi je vous donne, au bout de une année, le Mali va être 99% musulmans. A bɛn Ala na kira cɛ. Donc c'est ce qu'il s'agit. Kɛlɛko tɛ nin ye o. E fɛn sigiyɔrɔma 100 la, ni e ye 89 ye, i y'a faamu, 95 ye, kɛsikun t'i la. I bɛ mun kɛ dɔrɔn? N'i ye 95 in na, anw minnu ye silamɛw, et je, ça commence à moi, parce que ne yɛrɛ ka plateau ka Mali la, silamɛya diinɛ bɛ fɔ a kan. Ne de ye plateau dayɛlɛ Mali la k'an yɛrɛ conserver, ka silamɛya diinɛ k'a segin n ka plateau kɔnɔna la, ka diɲɛ nafolo kɔ, ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ. N ko n bɛ n da don silamɛya la parce que n ye silamɛden de. Ne de y'a kɛ. N'a kun ye ne diya, n bɛ n ka plateau kɛ pati kolonba ye, ɲɛjugu bɔnna n ka cɛ Mali kɔnɔ bɛɛ kun bɛ na n ka publicité kun bɛ kɛ n ka plateau fan bɛɛ fɛ. Ne dan tɛ, n bɛ n bolo kɔrɔ tan, n bɛ ka n ka jamana servi de tous les côtés intentionnellement pour faire avancer mon pays. Donc ne tɛ ka n sigi dɔrɔn micro kɔfɛ yan ka kɛ kulekuloba ye. Ne ni n ka basabɔrɔ a bɛ n kun, mɔgɔ tɛ don ni basabɔrɔ in ne kan, ne de bɛ n ka basabɔrɔ fili kan, o de ye tiɲɛ ye. Donc que ça sera soit très clair, hali bi ne ka plateau kan, alimam Oustaz Dante, a ye wajulu kɛ. Jɔn bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔ tan k'i bɛ ka vidéo kɛ ko silamɛya diinɛ bɛ fɔ i ka plateau kan? Ne de ka plateau kan, sunkalo in na, Mali silamɛ bɛɛ invité len don i ka kuma silamɛya diinɛ kan. Donc silamɛya ko fa de bɛ ne la, silamɛ ko fa de bɛ ne la. Mais tiɲɛ ye tiɲɛ de. An minnu ye 95%, an k'an jija o la, an ka mɔgɔw intimider ka ɲa, an ka mɔgɔw influencer ka ɲa, an ka sira ɲuman ta, an ka sira, an ka dɔ fara an ka sɔn ɲumanw kan. N'o kɛra, a tɔ tora 5% fitinin min ye, o bɛna ka na fara anw kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni kuma yɛrɛ. Donc ko limama ka sabali. Assimi Goïta ko ten ko limama k'a dɔn k'a fɔ k'ale limama yɛrɛ k'a tɔgɔ kun tɛ fɔ ni laïcité kun tɛ, a tɔgɔ kun tɛ fɔ, parce que ale yɛrɛ sigira ni mun ye? Parce que jamana kɔnɔ, a fɔra de ko diinɛ ma wusa ni diinɛ ye, siya ma wusa ni siya ye, taabolo ma wusa ni taabolo ye, ko bɛɛ k'i sɔrɔna don i ta la ka ɲɛ ka sɔrɔ i ma se mɔgɔ ma. K'o de kelen kɔnɔna la, ale limama nalen k'a ka demande di, u y'ale ta k'a lasigi. Ko donc k'u ka sabali, k'o ye premier point. Ko donc Assimi ko silamɛ tɛna ale bɔ silamɛya la, silamɛ tɛna ale bagabaga, chrétien tɛna ale bagabaga, bolisɔnna tɛna ale bagabaga, selibali t'ale bagabaga, mɔgɔ min yɛrɛ dalen tɛ foyi la, i tɛna ale bagabaga. Mali bɛ bɛɛ sanfɛ. Ko donc ko limama ka sabali, k'o ye fɔlɔ ye. Filanan, Assimi Goïta ko an bɛ kuma la heure min na, ko le niveau sécuritaire dans notre pays ne nous permet pas de parler de ça. Ko an bɛ kuma la heure min na, mun kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ? Tubabuw fɛ ka mun de fɔ an ka jamana ma? Tubabuw ko k'an ka jamana kɔnɔ, ko siya dɔ ka fisa ni siya dɔ ye. O de tɛ kɛlɛ kun ye wa? Donc n'o ye kɛlɛ kun ye, donc limama kan k'a dɔn k'a fɔ ko kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛ t'a ka démarche la, ko mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ b'a la tɔgɔma la. Ko donc ko limama k'u ka sabali fi sabilillahi. Ko parce que a y'a partager, s'il vous plaît, parce que ne bɛ ka so sugu min da anw ma, y a trop de analyse. A b'a partager, ɲɛbɔ partager la, il faut partager de plus. Donc ko limama ka sabali, k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ ere min na bi, ko ni anw ko k'an b'an da don séparation na, que ça soit c'est religieuse, que ça soit c'est ethnique, que ça soit c'est culturel, k'an bɛna diɲɛmala don an ka jamana kɔnɔna la, on n'a pas besoin de ça. Ko imama ka sabali, k'a ka sabali. Ça, c'était deuxième point. Troisième point, Assimi ko imama ma ko timing is everything. Américain ko ten ko timing is everything. Yuba Sila, le temps, c'est tout. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, n ko numéro tɛ nkalon tigɛ. Numéro ye 10 de ye. An bɛ kuma la heure min na, i ye faamu ko temps tɛ an bolo k'a kɛ procrastination ye nin kan. On doit construire notre pays, le temps n'est pas à notre côté. Donc Assimi tilal'o la, Assimi y'u datugulan cu kɔnɔ. Assimi ko ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko tan t'ale bolo bi ka ni manamanakan fɔ in ko k'a lamɛn, a tɛ segin a kɔ bi, a tɛ segin a ɲɛ tuguni. Donc ne bala lamɛnbagaw, voilà pourquoi ne ko aw ma, ensemble sauvons le Mali. An kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Assimi supporter nin de kan, parce que jamana kɔnɔ, bien vrai que an b'a dɔn mɔgɔ mun ye jamana ci, a bɛna ye sisan, parce que a ma sɔn ka bɔ a dalakan kan, parce que a bɛ ka maliyɛndenw ka laɲini sabati. O fɔlen min kelen filɛ sisan, i bɛna ye sisan politiciens ni diinɛmɔgɔw, u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan ko laïcité, ko président y'a sɔrɔ a jɔyɔrɔ la, a tuguna jamanadenw kumakan kɔ. U bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan k'o fara nafolo min b'u bolo, u bɛna an datugunan cu an kɔnɔ. Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga o la. Ne ko aw ma n ko mun kɛra, o kɛra, mun bɔnna, o bɔnna. Y en a assez pour tout le monde au Mali. An ka fara ɲɔgɔn kan, comme ça nous serons respectés, nous serons respectés, parce que le respect, ça se gagne, ça ne se demande pas. Bonya a bɛ gagne de, a tɛ ta ka di mɔgɔ si ma. Donc n'a y'aw sigi ka kɛ bakasi ye yen, ka kɛ kulokuluba ye, i y'a faamu, nin kɛra n na dɛ, sɔrɔsiw ye nin kɛ n na, u m'u dalakan sabati dɛ, bla bla bla. Ne nin bɛɛ faamuya, n'an farala ɲɔgɔn kan, fa tɛ sɔrɔsi foyi la, avec tout le respect, k'u bɛ molobala ka anw na, wa fa t'anw yɛrɛ la ka molobala k'u la. Ça sera de coordination, ça sera de relationship gagnant-gagnant. Le respect, ça se gagne, le respect, ça se demande pas. Donc n'an fara ɲɔgɔn kan, hali maa min tɛ Amérique président ye, a tɛ i kulonkɛ jama la. Donc Assimi Goïta, il n'est ni différent de ça. Les cinq colonels, Choguel Kokalla Maïga, il n'est ni différent de ça. Donc je m'adresse à la jeunesse malienne, tous les jeunesses maliennes, tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka ɲinɛ mɔgɔ tɔgɔ kɔ. Aw fɛn fɛn bɛ vidéo kɛ, i ye faamuya, an ka fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ ka mɔgɔ kelen kelen di. An bɛ ka nin ko in, ne t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ, mais je vais le savoir. N bɛ ka mɔgɔw wele wa, n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n'i ko k'i b'i munumunu, ne dan tɛ yen. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, n'i donna a la, a bɛ diya n ye, mais n'i ma don a la yɛrɛ, n b'a kɛ dɛ. Ça va se passer hein. A bɛɛ n'a cɛ, a bɛ kɛ, parce que diaspora mɔgɔw de ko ko ka nin kɛ. Mali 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 mɔgɔ kɔgɔlenbaw de bɛ nin ko in kɔfɛ ko ka nin kɛ. N'i y'a ye a bɛ ka kɛ tan, président de bɛ fɛ an k'a dɛmɛ, parce que mɔgɔ kuma bɛ fɔ mɔgɔfin mɔgɔninfin hakilima de ɲɛna, a tɛ fɔ mɔgɔninfin kulobaraba den ɲɛna. Donc à bon entendeur, salut. Ne kɔni jigi ye Ala ye, ne jigi y'aw ye, parce que moi, je crois à Assimi Goïta et moi, j'aimerais qu'on supporte notre digne président de la République, parce que a y'i kanto ko maliyɛn denw ye mun fɔ assise la k'a b'a kɛ. Ni an ye nin kɛ sisan, hali masa min Ala ye, an ka kanko démarche ba min bɛ ka k'a kɔrɔ, an b'a datugu n'an tu a kɔnɔ, parce que nous serons la voix de la majorité. An ka wariko n'a ye nin organiser ka ɲa, an bɛ nin, an mana nin fɔ, président b'a fɔ k'ale tɛ dɛ, ko maliyɛndenw ye mun fɔ, o de don. Jɔn ye maliyɛndenw ye? Ensemble sauvons le Mali. Anw de bɛ kɛ maliyɛndenw ye, parce que nous sommes la voix de la majorité. Donc an ka bɔ mun kɛra ka tɛmɛ dɛ, mun kɛra na dɛ. Le Malien a trop de feeling. Malien bɛ feeling bɛ malien na, avec tout le respect. Tuma dɔ la, an bɛ réagir, an balakaw ka hakɛ to, i n'a fɔ ko muso, i ye faamuya, muso dun da kan n'o ye, muso ni cɛ tɛ kelen ye. Mais ne de mana ye kamalenkɔrɔ tɛ mun kɛra la kunu, a t'o to yen k'i b'o ɲɛfɔ ne ye. Ne ye américain de ye. Ne ne kun ko mun ko fɛn fɛn kɛra ne na tunga la, ne ne kun ko n b'a bɛɛ ɲɛfɔ sisan. B'a sɔrɔ ne ye n ka minɛnw cɛ, n bɛ Mali la, n bɛ ka te min, a bɛɛ n'Ala cɛ. Donc mun kɛra, o kɛra, on va avancer. Voilà, on va avancer. Nin bɛ kɛ, n y'o de fɔ, n ko nin mouvement in, ensemble sauvons le Mali, c'est pour les hommes durs, c'est pour les hommes durs. N y'a fɔ n ka kuma la kunu, n ko nin ye mɔgɔ kɔrɔlenw de ta ye, les gens qui ont des peaux dures, Les gens qui peuvent tenir, parce que sariya in sigiyɔrɔma fɔlɔ ye mun ye? Kɔrɔfɔli t'a la, i tɛ bɔ ka mun fɔra an ni ɲɔgɔn cɛ, i tɛ t'o fɔ kɛnɛma. Il faut être discrétif, il faut avoir des principes, il faut avoir des caractères. Ni n'o t'i la dɔrɔn, n'i ye loi violer, an yɛrɛ de bɛ mandat di, an yɛrɛ de bɛ t'i convoquer ka t'i i don kaso la, parce que an tɛ fugari kɔ a la. Si tu es mun dɔrɔn, tu n'es pas de bienvenu. C'est pour des hommes durs, des hommes qui sont conservatifs, des hommes qui sait an bɛ ka an ka jamana supporter, an bɛ ka président supporter. Masa min Ala ye, o de y'a sigi kun ye, a sigi kun y'o de ye. Ni président sigira, ça va aller, tout le monde va avoir l'opportunité de quoi et quoi que ce soit. Ni Mali ɲɛna, an bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ, que ça soit i bɛ fɛ ka baara k'i yɛrɛ bolo, que ça soit i bɛ fɛ ka jamana servi, que ça soit i bɛ fɛ ka fɛn fɛn diya, il y aura l'opportunité. Mais il faut te battre d'abord pour avoir ton opportunité. L'opportunité ne vient pas du ciel. Assimi Goïta mun filɛ, n'an bɛ k'a commentaire kɛ, n'an bɛ k'a tugu a kɔ, a ye mun de kɛ? Il a donné sa vie pour devenir président de la République. A ma ta ka d'a ma o. Mɔgɔ ma taa wele k'a to nord la, a sigilen yen, n ka cɛ, a n'a ka marifa n'a kun y'a diya, a kun bɛ to yen. Il s'est donné sa vie. Il a bien calculé. Il a donné tout ce qu'il a pour devenir président. Donc, au niveau de la, si tu vas aller au sommet, il faut sacrifier quelque chose. Voilà. Donc, a bɛ bɔ et Malikɔrɔ complexe là. Parce que maintenant, mɔgɔ si t'o yen ka t'o gɛrɛn na. Et j'ai besoin de vous tous. Le Mali a besoin de vous tous. Parce que n'an farala ɲɔgɔn kan, nafa b'o o la ka tɛmɛ bɛɛ ka to i kelen kelenna tan, nafa foyi t'o la. O de la, u bɛ ka dugawu kan ni basa bɔrɔ ye. O de la, tuma dɔ la, i b'a ye, u bɛ mɔgɔ dɔw dɛmɛ aw sigilen ɲɛna. Parce que aw b'a dɔn k'a fɔ, n ka cɛ, kamalenkɔrɔ dɛmɛ ka gɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ, n ka cɛ, a y'a faamuya o. A y'a faamuya, n ka cɛ, foyi t'e bolo k'a di i ni disi jan, n ka cɛ, i dɛmɛ bɛ gɛlɛya dɔɔni han. Voilà. Donc anw dɛmɛcogo bɛ kɛ mun ye dɔrɔn? N'an farala ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, o de bɛ anw dɛmɛ. Mais n'i ko k'i b'i kɔ da n ka cɛ npogotigilakaw kɔ la, n ka cɛ, i kɔ bɛ kari dɛ, parce que lajɛyɔrɔ foyi tɛ e la, cɛ. Un successful people, maa minnu u tɛ réussir diɲɛ kɔnɔ, qualité dɔ de b'olu la. U bɛ doni ta k'a sigi u kun, u t'a jigin. Maa minnu bɛ succès ɲɛdɔn, mɔgɔ minnu ye nafolo ɲini k'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, olu bɛ ni gundo in dɔn. Maa minnu réussira diɲɛ kɔnɔ, olu b'a dɔn k'a fɔ yanni i ka biriki ta i k'a sigi kun, i bɛ biriki ta, i b'a da k'a fara ɲɔgɔn kan. O la, i bɛ se k'i tɔgɔma kan kelen kelen, pas à pas, step by step. Donc an bɛ ka nin approche min kɛ, c'est de l'approche de succès. Fɔlɔ, an ye doni ta k'a sigi an kun parce que an séparelen kun don. Bɛɛ ye doni kelen ta k'a sigi kelen kun, bɛɛ bolo k'ale ka micro ka bon ni tɔw ta ye. Donc o la, mɔgɔ garijɛgɛma kelen bɛ wele dɔrɔn, donc tɔw bɛ tugu, tɔw bɛ, tɔw b'a ye vraiment c'est pas se faire. Donc e bɛ dimi, i bɛ décourager. Mais n'an ye biriki ta k'a da, an bɛɛ bɛ se k'an sen da biriki kan kelen kelen. Donc c'est comme ça l'art du succès. Succès tɛ subaga ye dɛ, ça a été déjà fait. Tout ce que nous on a à faire, c'est de répliquer. A kɛra ka ban, an bɛ segin a kan dɔrɔn. C'est ça la réalité, i faamu? Don't wait for opportunity, create your own opportunity. Kana i sigi ka opportunité makɔnɔ, i yɛrɛ k'i ka opportunité créer i yɛrɛ ye. Donc n'i nana lajɛ, ESM, o de y'a a togoya ye. An yɛrɛ bɛ k'an ka opportunité créer an yɛrɛ ye. Cette fois-ci, c'est nous-mêmes qui est en train de créer notre opportunité cette fois-ci. Pourquoi? Parce que an bɛɛ kelen ka fanga supporter an dama, i ye faamuya, o tɛ ka nɔ tɛ ka b'o la. An ka sɛgɛn, mɔgɔw bɛ k'a ye, mais fanga ɲɛ tɛ an ka sɛgɛn na, parce que nous sommes dispersés. Donc cette fois-ci, on va pas être dispersés, on va créer notre opportunité par soi-même. An yɛrɛ b'an ka opportunité créer an yɛrɛ ye. Donc an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ESM, an ka bɛɛ ka don a la, bɛɛ k'i adhérer, an ka jamana supporter. O la, an bɛɛ bɛ bɔ ka kuma kelen fɔ don o don, i ye faamuya? An bɛ bɔ, mɔgɔ minnu bɛ ka jamana déstabiliser, mɔgɔ minnu bɛ ka président déstabiliser, an bɛɛ bɛ bɔ k'an da don o kow la don o don. An bɛ u bɛ taa télévision so minnu na, an b'a tɔgɔw ɲini k'u dɔn, an bɛɛ b'an da maga la don o don. On va être très stratégique. Pourquoi? We only live once. Mɔgɔw ko k'an bɛ balo diɲɛ kɔnɔ siɲɛ kelen, ça c'est faux et c'est archi faux. We only live one every day. We only die once. On ne vit pas chaque jour, mais on meurt une seule fois. Mɔgɔ bɛ sa siɲɛ kelen de. Donc yanni saya ka s'i ma, il faut être votre meilleur yanni saya ka s'i ma. C'est très très important. Sinon, ni saya ser'i ma k'a sɔrɔ i ma balo i yɛrɛ dama la, i ni i su bɛ taa yomal kiyama, i n'i ka dɔnko n'i ka seko, i bɛ taa kaburudon falen sɔrɔ n tew. Mɔgɔninfinw n'u ka rêve de dalen bɛ kaburudon kɔnɔna la, u m'a poursuit. Donc Hadamaden, il faut suivre tes rêves, mais il faut te battre pour l'avoir. The more you learn, the more you see. Plus on apprend, plus on voit. Plus on apprend, plus on peut aller loin. Donc, erreur mun kɛra transition sigi ni sisan cɛ, an minnu bɛ k'u supporter, donc an erreur minnu kɛ, an tɛ segin o kan tuguni. Parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi nafa foyi t'o la. Tout le monde le sait, ça. Donc o bɛɛ de la, ESM an bɛ k'a sigi sen kan pour que an ka baara kana k'an bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye. Parce que ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de kama. Ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de kama. C'est très très important. Et ça, on en sait. Inch'Allah. Donc j'ai besoin de vous tous. Take the jump. Il faut sauter. Ni ma i pan, i b'a an bɛ pan, an bɛ tɛmɛ i la. Inch'Allah. N tɛ nkalon tigɛ la dɛ. Il faut prendre cette jump. Nin ye bisi de nalen ye Mali chroniqueurs nɔfɛ. A ye baara kɛ, président b'a kalama. A y'a dɔn k'a ye baara kɛ. Mais il faut qu'an ka organiser pour que an ka se ka considérer, pour que an ka se ka bonya. Donc on doit prendre le risque et sauter et rentrer dans ESM pour que et an bɛ se ka taga ɲɛ. Parce que nin ko in bɛna kɛ cogo min na tan, mun bɛ ka kɛ nin tan, nin bɛ politicien bɛɛ la siran. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali ko la, politique la, nin b'a bɛɛ jatigɛ. U bɛɛ jatigɛlen don. U ko cɛ, nin cɛ in jɔn ye nin Dante in han? A bɛ Amérique, e k'a nalen na i ba in k'a bɛna nin fɔ anw ɲɛna. Anw bɛ yan, il y a des années. Ne tɛ yan o kama dɛ, parce que ne ko de an bɛ nɔbɔ ko la. Moi, je suis dedans pour avoir des résultats. Ne taala n kunfɛ, ne tɛ kunfɛ ko la. Moi, je suis pas quelqu'un qui va dans le vide. Donc n'an dun tora an kelenna tan, an n'an ka micro belebeleba denw, i y'a ye, u bɛna mɔgɔ kelen kelenninw de ta an na, i y'a faamu, parce qu'ils ne sont pas organisés, parce que bɛn tɛ ko min na, jɔn bɛ fɛ k'o mɔgɔ suguw dɛmɛ? Ni ne veut aider quelqu'un qui, les gens qui ne s'entendent pas. E ko k'i bɛ Asimi fɛ, ne ko ko bɛ Asimi fɛ, e ko k'an tɛ fara ɲɔgɔn kan, e ko n tɛ Asimi, e ta tɛ Asimi ko kɔnɔ. Non, i ta tɛ Asimi ko ye dɛ. Ayi, ayi, i ta tɛ Asimi ko ye. E ne e ta ye Asimi ko ye, ne ta ye Asimi ko ye, e ta ye Mali ko ye, ne ta ye Mali ko ye, an bɛɛ bɛ jama ɲɛmɔgɔ kelen fɛ et an bɛ an munna an tɛ bɛn? Pourquoi on peut pas s'entendre? Donc là, il y a quelque chose qui ne va pas. Donc c'est très très important an ka nin poursuivre. Sinon et n y'a fɔ aw ye cogo min na, n ko kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛ t'a la. Maliyɛn denw ɲɛ b'an bɛɛ la, u tulo b'an bɛɛ la, u bɛ ka bɛɛ remarquer. Donc hadamaden, i kana to nin bisi in ka taa k'i to, parce que opportunité dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛna i kama siɲɛ kelen pe de ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la. N'i y'a bisi jɛ dɔrɔn, i bɛ tɔw tatɔ ye. Ala kana aw ta ko ye. Sinon sur carte de don dɛ, a tɛ jɔ. Inshallah, Mali karamɔgɔw ka duwawu b'an ye. Masha Allah. It does not matter how many resources you have. C'est-à-dire, nin ye question ba de ye. Mɔgɔ dɔw b'a fɔ yala anw bɛ nin ko in na, a mɛnna. Dante nana an sɔrɔ réseau kan yan. Ha he, Ala na kira, an ka nin bɛ tan, parti b'an bolo ka ban, i ye faamuya, bon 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 bon. Donc savant ko it does not matter how many resources you have, ko c'est-à-dire ko peu importe combien de ressources, combien de connexions que tu as, ça ne veut rien dire, ça ne veut rien dire. Ni diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo, n'i t'a dɔn i bɛ mun k'a la, ça revient à zéro. Donc malgré que i b'a la a mɛnna, malgré que connexion b'i bolo, mais n'an ma fara ɲɔgɔn kan, hali n'o y'a sɔrɔ, i y'a faamu, Mali bɛɛ de bɛ sujuru bi kan, nafa foyi t'a la n'an ma fara ɲɔgɔn kan, i y'a faamu. If you don't know how to use them, it will never be enough. Ça, c'est très très important. Diɲɛ ressource bɛɛ bɛ k'i bolo, Asimi ka k'i i kɔrɔkɛ ye ou bien i dɔgɔnin, fa kelen ba kelen, ça, peu importe. Mais si tu ne sais pas comment utiliser, ça va rien te donner. A tɛ foyi d'i ma. A bɛ k'i bolo doni nin ye. E cɛ lajɛ, nin escalier de filɛ nin, escalier de dalen filɛ duguma. Tout ce qu'il a à faire, a bɛ escalier kelen ta dɔrɔn k'o lajɔ, a t'i sigi a bɛɛ kan. Il sera sauvé, a t'a yɛrɛ blessé, wa a mago bɛ mun na, a tɛ kogo in lajɛ dɛ, a bɛ kogo in pan, ala t'a dɔn k'a ye fɛn kɛ. Mais il sait pas comment utiliser toutes ces ressources qu'il a. Donc o de y'an vidéomanw, o n'an chroniqueurs, o n'an analyseurs, c'est ça nos défauts. An bɛ ka président n'a nɔfɛmɔgɔw, an bɛ k'a to hali tasuma den kelen a tɛ ka mago kunsigi la. An bɛ ka président n'a nɔfɛmɔgɔw, an bɛ k'u kɛ star ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. An bɛ ka président n'a nɔfɛmɔgɔw, olu bɛ ka olu fɛn fɛn y'u diya, u bɛ ka kɛ nin heure in na, alihamudulilayi, parce que olu bɛ fanga la. An minnu bɛ ka baara kɛ, an b'an ka nafolo don réseau la, an b'an ka nafolo don advertisement na, an bɛ ka mɔgɔw ta baara la, an ni télévision sow dayɛlɛ, an ka nafolo bɛ ɲini ka an datugulan bɛ ɲini ka can kɔnɔ, i y'a faamuya. Mais komi an bɛnnen tɛ, an tɛ ka don da kelen fɛ, an tɛ ka bɔ da kelen fɛ, donc an bɛ ka baara kɛ olu ye fufalaki fu, parce que an ka ressources b'an bolo, nous, on n'arrive pas à utiliser. Donc it don't matter how much resource you have, if you don't know how to use it, it will never be enough. Tu peux avoir toutes les ressources du monde. Si tu ne sais pas comment utiliser, ça ne veut rien dire. Et moi, Dante, je ne veux pas faire partie de ces putains de groupes. Donc, an ka fara ɲɔgɔn kan le plus vite possible. Comme ça, nous serons respectés. Et comme ça, on peut protéger notre président et notre pays. Inch'Allah. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Makla Alsa, j'aimerais vraiment motiver les gens des EMS. Inch'Allah. Ensemble, sauvons le Mali. Success is not always what you see. Adamaden ka réussite, ce n'est pas toujours i bɛ mun ye a ka bon n'o ye. Succès ye dili de ye. N'i ye yiri ye, i bɛ yiri belebeleba ye, i bɛ yiri belebeleba ye, mais i tɛ yiri lili ye o. Mais ni yiri belebeleba ye, yiri min bɛ janya ka se f'a dan na, n'i nana a lajɛ, lili de b'a la, lili min donnen bɛ dugu jukɔrɔ fo a dan. I ye faamu? Donc e b'a jɔlen ye, e bɛ ne sigilen ye, ne bɛ n ka studio kɔnɔ Amérique, i bɛ n sigilen ye, n bɛ yɔrɔw la, n bɛ n ka foro ni fɛnw kɔnɔ, alhamdulilah rabbil alamina. Mais ne ye fɛn dɔ de kɛ ka s'o ma o. Donc moi, je sais comment ça prend pour devenir un homme de succès. Donc e fana ye ko dɔ kɛ, toi, je valide tes expériences. Mais n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, o de bɛ kɛ lili ye, o lili de bɛ kɛ dugu jukɔrɔ. Donc ni masaw y'o ye, fa t'u la k'u bɛ molobala kɛ mɔgɔ la, fa t'anw yɛrɛ la ka molobala k'u la. Donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya, a bɛ fɔ o de ma ko mutual respect. On va se rencontrer au niveau avec le respect. Donc il faut qu'an ka ɲɔgɔn ka succès ni ɲɔgɔn ka dɔnniya, ni ɲɔgɔn ka seko ni ɲɔgɔn ka danbe, ni ɲɔgɔn ka tabiya, il faut qu'an k'a valider. Donc n'o kɛra, président b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ k'ale supporter. Comme ça, il va nous prendre sérieusement. Mais ni bɛɛ taar'i sigi parce que dɔ kɛlen bɛ k'e e e e e bere wo kɔnɔ, ça, ce n'est pas du tout de l'argent. Ni mɔgɔ bɛ i bere wari fitinin na, i b'i yɛrɛ ɲininka ale bɛ ka joli sɔrɔ. I mago t'o la, i mago bɛ opportunité de la. Mais on va se battre d'abord pour notre pays et après ça, EMS forever. I y'a faamu? Donc on va construire notre pays. Parce que mun de la, pourquoi EMS, c'est très important? An minnu bɛ ka bɔlɔlɔ baara kɛ, an ko ko solution b'an bolo, an bɛɛ ko k'an ye analyseur ye, an bɛɛ. An fɛn mana bɔ, an b'a fɔ ko bon, président, n'i ye nin kɛ, n'i ye nin kɛ, nin bɛ nin kɛ tan, n'i ye nin kɛ tan, nin bɛ nin kɛ tan, président, n'i ye nin kɛ tan, n'i ye basew sigi nin yɔrɔ in na, dɔw bɛ militaires ta fɔ, président, ni sɛnɛ donna baara, an bɛ kɛ tan, président, an bɛɛ b'an ta fɔ. Donc n'i bɛ fɛ n'o o idée bɛɛ b'i la, donc i bɛna an bɛ fara ɲɔgɔn kan. Comme ça, ni opportunité nana, Ala bɛ e ka place d'i ma don la. Ni place dir'i ma, so filɛ, sobolikɛnɛ filɛ nin ye, komi i tun bɛ k'a bɛɛ fɔ micro la, i fana bɛ mun kɛ, i b'o kɛ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, ne bɛ pavé da Wɔlɔfɔbugu bɛɛ, inshallah. N bɛ pavé da Wɔlɔfɔbugu bɛɛ, inshallah. N ka carré kɔnɔna, n wolola carré min kɔnɔ, n b'a fɔ k'an sara Ala la, n bɛ pavé da Wɔlɔfɔbugu bɛɛ kɔnɔ, Wɔlɔfɔ ka si tɛ tɔgɔma bɔgɔ kan tuguni, inshallah. Parce que c'est très très important, avoir des visions et être intense, incentive. Donc n'i bɛ fɛ ka jamana jɔ, n'i bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ, i bɛ baara de kɛ a nɔfɛ. Donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan o la. Success is not always what you see, is what's in the bottom. Succès tɛ fɛn ye i ɲɛ bɛ mun dɔrɔn na, mun b'a duguma, i ɲɛ b'o de la. Donc ensemble, an bɛ kɛ komi yiriba, parce que an dili a bɛ bonya. Some people just act like they are trying to help. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, u b'a kɛ comme si u bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ, mais vraiment, en sincérité, u tɛ ka mɔgɔ dɛmɛ. N'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, u bɛɛ bɛ dabila, u bɛɛ bɛ dabila. Parce que i bɛ dɔ ye, a b'a kɔnɔ, a b'i kɔnɔ k'a bɛ kɛ i dɛmɛ, mais a tɛ k'e dɛmɛ, a bɛ k'a yɛrɛ de dɛmɛ. Donc n'an farala ɲɔgɔn kan, mɔgɔ si tɛ dogo ɲɔgɔn na, an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o. Donc o la, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, ça sera vraiment et structuré, ça sera intentionnel, ça sera quelque chose. I t'a fɔ ko n bɛ k'i dɛmɛ ka tila k'i cuni, o tɛ kɛ tuguni. Donc a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna. C'est très très important. Maliyɛn denmisɛnninw, an minnu ye baaraba kɛ président ye 2 ans, an bɛ baara la, an bɛɛ bɛ baara la, an bɛɛ bɛ k'an ka wari de don a la, an yɛrɛ ka wariw. I ye faamu? Donc c'est très très important, an ka baara kana k'an an bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye. Parce que vraiment, an bɛ kuma la heure min na, an ka baara bɛ ka k'an bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye. Position organisée don, kanu b'olu bolo, ils ont l'accès à des choses. Anw bɛ ka nin supporter ba in kɛ, an bɛ k'olu bati, mais kanu foyi tɛ anw bolo. A vive, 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 vive. Mais à la fin de journée, bɔrɔ lankolon se ka jɔ. On doit vivre, nous sommes des humains. Donc ne bɛ fɛ ka na de, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka se k'o vision k'o sigi sen kan plus concrètement, pour que an bɛ se ka bɔ ni faden sagoya diɲɛ in na cogo min na. I ye faamuya? Parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ka di, an bɛɛ de b'a la. C'est très très important. Being late does not mean a failure. K'i nana retard la, o kɔrɔ tɛ k'i perdu la. N bɛ ka nin fɔ jɔnw ma? Mɔgɔ minnu bɛ k'u ka histoire fɔ n ye, mun kɛr'u la depuis u bɛ ka président supporter, moi, je m'en balle de ça. Mun kɛr'i la, ça, c'est ton expérience. Mais an bɛ taga yɔrɔ jumɛn sisan? N'i kɔni bɛ Asimi de fɛ, i bɛ tugu an kɔ. N'i t'a fɛ fɛnɛ, c'est bien, i kana tugu an kɔ. Mais n'i kɔni b'a fɛ, mun kɛra, o kɛra. O ta bannen o. An bɛ taga yɔrɔ jumɛn sisan? Parce que we not gonna give up, on va pas lâcher. Being late does not mean failure. Maybe it mean getting ready for great launch. I nana retard la, o kɔrɔ tɛ k'i perdre o. Peut-être c'est pour que k'i préparer ka ɲa pour que cette fois-ci i bɛ se ka taga yɔrɔ jan. Donc an bɛ k'o de kɛ, inshallah. ISM a dabɔlen b'o de kama. An ye erreur min kɛ, an ye sanjikɔrɔ baaraba min kɛ ka mɔgɔw sɔrɔ, adamadenw ka da an na, an tɛna o kɛ fu ye tuguni. O sɔngɔ tɛ se ka kɛ fu ye tuguni n'an y'an organiser ka ɲa. Donc nafa bɛ bɔ a la. Donc mun kɛra an na, o ye espérance de ye. An bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan? C'est ce qu'il s'agit. Donc ne bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw ye dɔrɔn pour pouvoir vous motiver, a ka dɔn k'a fɔ an ka baara kana kɛ Bazoum ka teriya ye, parce que an ni Bazoum tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. An ka baara kana kɛ Bazoum ka teriya ye, parce que an ni Bazoum tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. Ne bala lamɛnbagaw, an b'o la ɛri min na, masa min Ala ye, Bazoum tɛ maloya, a tɛ tasi. Bazoum de y'a bɔ a yɛrɛ la ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ka tugu ale nɔfɛ, ko parce que ko on a des ennemis communs, ko k'ale ka jamana sauver. Bazoum, vraiment, fa bɛ e la, e t'i yɛrɛ kalama. Vous êtes un tonneau vide. Assimi Goïta, kana Bazoum ka mɔgɔ ninnu ka n'u reçoit tuguni dɛ, ka n'u reçoit dɛ. I b'a dɔn, Hausa ninnu, u tɛ se foyi la mori baara ni fɛnw kɔ, parce que tuma dɔ kɛra Mali kɔnɔ, Hausa de tun ka baara ye cɛ mɔgɔw cɛya la tununi. Donc il faut faire très attention à ces gens-là, ils sont pas sérieux. Bazoum, le Mali ne veut rien d'avoir avec toi. Vous collaborez avec la France, nous on collabore avec la Russie. Donc il faut aller au diable. Si tu veux travailler avec le Mali, peut-être dans يوم القيامة, mais si tu veux faire ça ici, dans cette دنيا, il faut te débarrasser de la France. Que cela soit très clair. Va au diable, monsieur Bazoum. Voilà. Voilà, Bazoum, il n'y dira quoi. Voilà. Voilà. Parce que, c'est très très important. Et on a une valeur dont, an minnu bɛ ka président supporter, an minnu bɛ ka jamana supporter, on doit savoir, c'est-à-dire tubabu ko is not ko in order to be successful, you have to know how much you worth. Parce que a b'a dɔn, mɔgɔninfin tɛ san ko parce que i ka bon, i ka jan. Mɔgɔninfin tɛ san ko parce que i ye kalanba kɛ. Mɔgɔninfin sɔngɔ tɛ ko parce que i bɛ se boli la nin bɛɛ ye. Mɔgɔninfin sɔngɔ ye de, est-ce que toi-même tu connais votre prix? Mɔgɔ n'i t'i yɛrɛ sɔngɔ dɔn, mɔgɔ tɛ se ka da don i la. You gotta know how much you worth. Donc aw bɛ ka baara min kɛ jamana ye, c'est quelque chose qui est inimaginable. Wa kana k'a kɔnɔ ko gouvernement t'a dɔn dɛ, u b'a dɔn. Ils sont pas bêtes, ils sont très intelligents. Mais s'ils ne sont pas structurés, ça ne veut rien dire, ça ne veut rien dire. Donc aw bɛ k'o de kɛ. Il faut laisser le passé. On doit comprendre what is our worth. Quelle est la valeur de chacun de nous? La valeur de chacun de nous, c'est notre pays. Et notre pays est des dirigeants qu'on va supporter, qui respectent notre pays et qui va respecter notre mouvement. C'est très très important. C'est là le débat deviendra une affaire sérieuse. It does not make sense to hire smart people and tell them what to do. Donc ça n'a pas de sens d'avoir des gens comme nous qui sont autant intelligents et de ne pas savoir pourquoi et comment on doit vraiment faire pour supporter notre pays et notre régime. Donc nous sommes quand même des gens intelligents. Donc vraiment, o de la, an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin datugulan mun bɛ fɛ ka président datugulan min cu a kɔnɔ, an b'u datugulan cu kɔnɔ fɔlɔ yanni u k'a fɔ k'u b'anw datugulan cu an kɔnɔ, i n'a fɔ k'an ye mun ɲɔgɔnna kɛ Bazoum na. Ne balimakɛw, an ka fara ɲɔgɔn kan. Ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ adamadenw ko n'aw farala ɲɔgɔn kan, aw bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Nin vidéo in bɛ ka kuma o de kan. Nin ye nin vidéo in yira hakilitan dɔw la, u b'a miiri k'a fɔ ko sa de don, a ye warabilen dɔ de minɛ, donc hinɛtɔ ko de don. Non, o tɛ. Sa ye warabilen kelen de minɛ, warabilen kelen. Warabilen tɔw bɛɛ bɛ se k'a to yen ka taa k'a to yen. Mais munna warabilen tɔw ma taa k'a to yen? Warabilen tɔw bɛ ka sa tɔɔrɔ de pour que sa ka se ka u tɔw bila. O de kama ko adamaden, n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya kɔnɔ, aw kana ɲɔgɔn labila. Degun kɔnɔ, aw kana ɲɔgɔn labila. Tɔɔrɔ kɔnɔ, aw kana ɲɔgɔn labila. Ɲani kɔnɔ, aw kana ɲɔgɔn labila. N'a gɛlɛyara togo togo, a ye ɲɔgɔn minɛ. N'a wusura togo togo, a ye ɲɔgɔn minɛ. N'aw ma ɲɔgɔn bila, aw tɛ dɛsɛ. Aw mana ko o ko laɲini, aw b'o latigɛ. Mais n'aw ye ɲɔgɔn bila, o y'a bannen ye. Sabula n'aw ye ɲɔgɔn bila, a bɛ kɛ ko bɛɛ k'i jija i yɛrɛ ye. O de la warabilen ninnu bɛ k'a lajɛ. K'a essayer ka warabilen dɔ in bɔ sa bolo, k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ka nin kelen to a bolo. N'u taara ka nin kelen to a bolo, sa bɛ nin kelen dun. Mais n'u y'a tɔɔrɔ, bɛɛ bɛ k'a minɛ minɛ minɛ, sa b'i yɛrɛ ɲini, sabula a b'a dɔn a tɛ se, a tɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen na. Kɔnɔkuluw jɛlen bɛ bi de fɔ: a ye fara ɲɔgɔn kan, a ye ɲɔgɔn minɛ, balimamaw, a ye ɲɔgɔn minɛ, sinjimaw, a ye ɲɔgɔn minɛ, kanunɔgɔmaw, a ye ɲɔgɔn minɛ. N'aw ye bɛ jɛkulu baara min na, aw kana ɲɔgɔn janfa, sabula n'a ye ɲɔgɔn janfa walima n'a ye ɲɔgɔn labila, a y'a dɔn k'a fɔ ko se kɛra aw la. Nin vidéo in bɛ kuma o de kan. O de la n ko vidéo in ye vidéo ba ye. Donc ne bala lamɛnbagaw, a yɛrɛ nin mɛn dɛ. Awan dɔrɔn, awan dɔrɔn, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Adamaden, n'i ye ko min daminɛ, i kana dabila, surtout le moment donc que on en a besoin de toi, parce que janfanti ale ta tɛ yomali caman makɔnɔ, ale ta bɛ ɲɛnabɔ yan. An ka ɲɔgɔn minɛ, an ka don da kelen fɛ, an ka da ɲɔgɔn na, tant qu'an ma raison di ɲɔgɔn ma ka tigɛ ɲɔgɔn na. Inshallah, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. Voici le projet de la France. France ka projet filɛ nin ye. Voilà pourquoi an kan ka jamana supporter. Voici le projet de la France. La zone dit les trois frontières, le Mali doit être divisé en deux, ainsi que le Burkina est une petite partie du Niger, pour créer l'État du Liptako, les zones les plus riches du Sahel. Donc, an ɲɛ bɛ Mali politicien na, kulokuluba ni woyi konba, bon kun kan, bon sen kan, n bɛ taa min, n bɛ n sigi min, nin y'a kun dɔ de ye. Ils ont des promesses énormes. Donc ni an ma fara ɲɔgɔn kan, an ka jamana bɛ minɛ k'a datugu n'an tu a kɔnɔ tan. An sigilen ɲɛna, a bɛ Mali chantage dɔn ko an tɛ fugariden ye, anw tɛ nalomaden ye, an fana k'an ta dun yan'a ka tiɲɛ. O de la an ka jamana dɛsɛlen don ka jɔ. Mɔgɔ mɔgɔ mana na, bɛɛ b'a fɔ k'a ka ta dun fɔlɔ ko yan'a ka tiɲɛ ka jamana ci, alors que ni jamana jɔra ka ɲa, ni jamana structurera ka ɲa, bɛɛ bɛ fɛn sɔrɔ. Wari tɛ wari sɔrɔli, ce n'est pas diabolique hein. Il faut seulement avoir des projets. Quand tu as des projets, tu n'as pas à essayer de englouper. Tu as besoin que de pouvoir financer votre vision hein. Le Mali, c'est un pays qui a besoin de tout. An ka jamana mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ la. Il faut seulement avoir quelque chose qui est passionnant, fɛn min ka di ni ye, i b'a kɛ k'i to sunɔgɔ la, o investissement au domaine na dɔrɔn, tu vas t'enrichir hein. Tu n'as pas à détourner les deniers publics de l'État. I mago t'o la o. Il faut servir là où il y a des demandes, c'est tout, mais basé à votre passion, parce que hali n'i donna fɛn na ko parce que ko mɔgɔ mago b'a la, mais a kɛli man di ye, fu de y'o ye, i tɛ réussir ten cogo la. Mais n'i donna ko la, mɔgɔ mago b'a la, a kɛli ka di ye, tu ne peux que réussir. Donc c'est ça. Donc Bazoum ale nakun ye nin yɔrɔ in de ye pour que ka essayer k'an ka jamana déstabiliser, k'a bɛ don ni basabɔrɔ ye anw kan. Donc Bazoum n'est pas du bienvenu, parce que le Mali ne fait pas confiance à Bazoum. Donc o de ye tiɲɛ ye. Donc Bazoum va au diable le plus vite possible. An bɔra ɛri min na, break news b'an bolo. Sénégal jamana kɔnɔna la, masa min ye Ala ye, maa min ka baara ye sonyaliba ye Sénégal, n'o ye Macky Sall ye, a ka minisiri, masa min Ala ye, u y'a datugunan tu a kɔnɔ. A ye sonyali de kɛ, zon de don, a ye zonba kule de filɛ nin y'aw ɲɛkɔrɔ tan. Au Sénégal, un ex-premier ministre arrêté pour avoir évoqué un don de Macky Sall à Marine Le Pen. Ni cɛ de ye jamana nafolo ta, Faransi mun bɛ Sénégal ka nafolo pɛrɛnte k'a da a ma. Masa min ye Ala ye, denkolon bɛ bɛɛ ka so. Farafin denkolon kɔni, ale ni nanzara de bɛ jɛ k'u ka jamana suɲɛ, ka jamana datugulan tu a kɔnɔ. Cheikh Hadjibou Soumaré a été placé en garde à vue le 9 mars après avoir publiquement interrogé le chef de l'État sur une forte somme d'argent qu'il aurait, selon lui, versée à l'ancien chef de Rassemblement national. Donc, voilà les détournements, comme d'habitude, des pays africains ou les pays francophones. Donc, au c'est fou là, Nico. Il détourne l'argent du pays. Il n'a pas k'u tɛ taa bo kɛ ɲɛgɛn na, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. I n'a fɔ k'u tɛ taa bo kɛ ɲɛgɛn na, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. A bɛɛ ni Ala cɛ, i b'i yɛrɛ ɲininka sɛbɛ yɛrɛ la, u bɛ mun kɛ nin wari in na? I b'a fɔ ko sen naani de b'u kelen na. C'est pas la peine hein. L'ancien premier ministre Cheikh Abdou Soumaré, c'est un bandit. Il a pris l'argent du pays et il a détourné. Il a détourné l'argent du Sénégal. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. A y'a suɲɛ. A ka suɲɛlen. Donc, oh, ni ko de bɛ Sénégal ni ɛri in na, Nin ko kɛlen bɛ ka Sénégal bɛɛ datugunan cu a kɔnɔ, an bɛ kuma la heure min na. Donc c'est très très grave, mais c'est un voleur, hein. Dans une lettre reprise par les médias, il a questionné le chef de l'État sur un don de 12 millions d'euros. Donc ale de ye président questionné 12 millions euros la, soit 7,9 milliards de CFA, CFA 7 milliards, an ka fɔ 8 milliards, à une personnalité politique française dont le parti se distingue par la haine et le rejet d'autres. Sont cités des noms. Il demande également aux dirigeants sénégalais s'il est dans la logique du report. Donc voilà, si bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn a bɔnna kan, a sigira kan de. I ye faamuya? Donc bɛɛ da tɛ se ka bɛn kuma kelen ma. Sénégal filɛ nin ye, c'est un état corrompu comme le Mali aussi. Voilà, ni la jamana tɛ ka jɔ ni la, an b'an da don jamana ko la parce que anw bɛ keleya. I ye faamuya? Anw bɛ keleya. Ni ne ye Wɔlɔfɔbugu ni Bolibana yɔrɔ ninnu lajɛ, o ni Daravela ninnu ni Daravela Bolibana ninnu, ko pavé tɛ nin quartier ninnu kɔnɔ, ko mɔgɔw bɛ wuluwuluji ye k'u sigi te min na o kɔnɔna la, ne bɛ Amérique, ne bɛ miiri ne la ka to Amérique. C'est à dire, c'est de la honte, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Et regarde comment le président peut détourner telle somme. Nin bɛ se ka quartier joli dilan Sénégal? Nin bɛ se ka baara joli créer Sénégal? Donc Mali ta mana fɔ aw ye, dɔ b'a yɛrɛ faga a bɛɛ ni Ala cɛ. N'o de f'i ɲɛna, n k'u bɛ wari suɲɛ i n'a fɔ k'u tɛ bo kɛ, i n'a fɔ k'u tɛ bo kɛ, a bɛɛ ni Ala cɛ. Hein? Hein? C'est Allah le Tout-Puissant qui est en train de venger les peuples africains partout dans le monde. Tunisie, suspension des aides de banque mondiale. France, inflation des prix et des grèves partout. Europe, appauvrie en guerre. Maroc, problème d'avion. Et United States, guerre et la pauvreté. Donc Allah de bɛ ka Africains sauver. An bɛ kuma la heure min na, il y a Dieu dans ça. C'est-à-dire tellement que corruption bɛ Sénégal, a k'a lajɛ ba in. A b'a dɔn Assimi Goïta ko ko Mali kɔnɔ, ko mɔgɔw tun bɛna ka contrat kɛ, ko hali penny, hali dɔrɔmɛ kelen, hali tama k'i tun t'a ye. Sénégal fana t'a la, c'est plus grave. Tout le personnel au Sénégal. Je parle en présence de Dr Ablaye Niane, qui est expert fiscal. Il n'y a aucun texte dérogatoire qui permet aujourd'hui à l'État du Sénégal d'accorder 10 ans d'exonération à la société sociale. C'est-à-dire, elle ne payera pas d'impôts au Sénégal pendant 10 ans. L'État du Sénégal s'engage à supprimer les parts d'État et diverses taxes sur les prix de l'électricité, du gaz, de l'eau utilisées dans le complexe. L'État du Sénégal s'engage, figurez-vous bien, à supprimer les parts d'État et diverses taxes sur les prix de l'électricité, du gaz et de l'eau utilisées par Tosyali. L'État du Sénégal s'engage. Donc a ye nin ye yan. Donc ni sonyɛli sugu de bɛ Sénégal, c'est à dire a bɛ fɔ nin ma ko flagrant délit. I y'a faamuya? Ni président tigɛra jamana kɔnɔdenw na, a bɛ nin de k'u la quoi. Sénégal ta kɛra flagrant délit de ye. Macky Sall kelen bɛ ka wɔlɔfɔw datugu cu kɔnɔ. Ah, o datugunan cu dan ye. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. An bɔra heure min na, NATO outline how he will respond if China supply weapon to Russia. Donc NATO, n'o ye européen ka jɛkulu ye, u ko ko ni Chine ye minɛn di Irisila ma, ko olu bɛ mun kɛ, ko Ala b'o dɔn. Ne ko n k'u manamanakan de b'u da, sinon n ka cɛ, i mago tɛ ka Chine attaquer. O Poutine bɔra sisan ka Ukraine 40% k'a bɛɛ ci, a bɛɛ bombarder, ka tila ka courant tigɛ a bɛɛ kɔnɔna la. Donc i bɛ fɛn, n'i bɛ se ko la, taa fɛn dɔ kɛ yen kɛ. N'i ye den, i m'a faamuya, manamanakan fɔlɔ mɔgɔw da la ka mɔgɔw bagabaga. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. An bɔra heure min na, Kim Jong-un sister warn North Korea ready to act against US South. Donc North Korea fɛnɛ ko k'olu bɛ ka guerre préparer, ko et ils sont prêts pour vraiment pour la guerre. Donc North Korea tɛ ka essayement kɛ tuguni dɛ. North Korea ye déclaration de bɔ k'olu bɛ k'u préparer guerre yɛrɛ de kama sisan contre l'Amérique et South Korea. C'est ce que Kim Jong-un a dit. Kim Jong-un, il se prépare pour faire la guerre contre l'Amérique et South Korea. Wa u bɛ k'u labɛn nin heure in na, an bɛ kuma la heure min na. À l'heure des infos pertinents, Dante fait son analyse. Russia are warned to take anti-radiation pill and rush to nuclear bomb shelter after TV station. Donc ko, ko Russie la ko Ko hali comment dirais-je, Ukrainiens ka radiation furakisɛ, u k'a ta, u ka tila ka t'u dogo dogoyɔrɔw la, ko parce que k'olu bɛna radiation, bombe radiation, k'u b'a ci Ukraine. Ko ko bɛ ka se niveau min ma, a dun k'a dɔn k'a fɔ ko Poutine ne bluffe pas, il bluffe à personne. Iran is gearing up to attack Britain and the West. Eh, Ala na kira, eh, Ala na kira, Iran, eh, Iran tɛ kulonkɛ la dɛ. I b'a dɔn ko Iran ni Chine bɛ fɛ ka guerre de kɛ walasa diɲɛ k'u ka place d'u ma, quoi. C'est-à-dire, Iran est en train de montrer à tout le monde qu'ils ont des armements et il veut que quelqu'un se batte avec eux. Iran de bɔra sisan k'a fɔ Angleterre ɲɛna k'olu bɛ k'u préparer ka Angleterre ni tubabuw ko k'u attaquer. Ouais, l'Iran se prépare pour faire la guerre avec l'Angleterre et les OTAN. C'est sérieux. Mɔgɔw tɛ kulonkɛ la han. Iran is getting up to attack Britain and the West. China send in the big guns. Philippines spot 42 maritime militia vessel loitering around contest. Donc Chine ye u ka marifa belebeleba y'o de ci Philippines, i ye faamuya wa? Cilen ka taga Philippines, u bɔra a kalama. Philippines ka marines dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko Marines 42, i ye faamuya, multimedia vessel loitering round. Donc olu bɔra a kalama ko Chine kelen bɛ ka spy bila yen, marifa belebeleba dɔ a b'u ka yɔrɔ la. Donc comment dirais-je, les Philippines, u bɔra a kalama. Mexico warned Joe Biden about crossing the red line over American kill. Américain min sara Mexico jamana kɔnɔna la, Biden da magalen a la ka kuma cogo sugu dɔ la, a ma diya Mexique président ye. Donc Mexique président ko Joe Biden ma, Amérique président ma, ko a kumacogo k'a bɛ ka a bɛ ka dan sago, k'a bɛ ka ligne rouge, a bɛ ka a violer. Ko donc k'a kana nin ligne rouge in, k'a kana violer tuguni. Donc Maliyɛnw, an ka nin yɔrɔnin analyser dɔɔni, quoi. An ka Ala ka baara lajɛ, quoi. O de la, mɔgɔninfin, ni Ala ye fanga d'i ma, kana abuser, quoi. Il faut jamais abuser votre pouvoir, parce que fanga tɛ mɔgɔ la, quoi. Fanga bɛ Ala de la. Mais n'i ye fanga minɛ ka ɲa, Ala b'i barika, quoi, parce que fanga tɛ, quoi, barika de don. Fanga min bɛ Amérique président na, Ala dɔrɔn de b'a da dɔn. Mais masa min Ala ye, a y'a ka fanga, a bɛ ka abuser, barika bɔra fanga kan. Mais qui pouvait imaginer que marifakisɛ tɛ Américains bolo k'a di Ukraine ma? An b'a fɔ ko bombe, an b'a fɔ ko avion, an b'a fɔ ko missile. La, ils n'ont pas de l'ammunition, marifakisɛ. E ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ laban ye marifakisɛ, a bɛɛ la fitinin de, i ye faamuya? A bonyalen tɛ tɛmɛ nin kan, a bonyalen belebeleba tɛ tɛmɛ nin kan. Masa min Ala ye, fɛn bɛɛ la fitinin, o de ye Amérique kɔ bɔ fiɲɛ la. Donc ni Ala ko mɔgɔ jalalen, ni Ala ko k'a b'i mafiɲɛya, quoi, a bɛ dugumɛnɛ, quoi, a bɛ dugumɛnɛ de bɔ, quoi, k'i bɔ k'i bin, quoi. O de la ne b'a fɔ an ka nin mouvement mɔgɔw ɲɛna, aw kana jɔ, an bɛ ka fɛn min sigi sen kan, il faut pas minimiser, parce que quand les gens se rassemblent, c'est ça, c'est Dieu. Ala de tɔgɔ ko ya jami. Tant que aw fara faralen don nin cogo in na, an tɛ se ka foyi kɛ, parce que aw bɛ k'an faw de ladege. A b'aw kɔnɔ, aw bɛ k'a fɔ ko politiciens ka ca Mali kɔnɔ. Aw ko ko Mali politiciens ye 300 ye, mais aw yɛrɛ ka aw yɛrɛ bɛ ka mun kɛ? Aw yɛrɛ ka jugu ni politiciens ye, aw tɛ ka bɔ o kalama. Bon, anw minnu bɛ diaspora la yan, anw ɲɛ b'o bɛɛ la, parce que anw ja sigilen bɛ yan, anw ɲɛ b'aw la i n'a fɔ ko jɛgɛ yɛrɛ na mɔden. Donc ne ka ne bɛ ka na ni idée min ye tan, diaspora mɔgɔw ka idée don, ne ka idée tɛ. C'est diaspora qui m'a appelé, ils m'ont embêté pendant des mois et des mois, i ye faamuya? Ni diaspora mɔgɔw tulo bɛ n na, olu de ye ne wele ko n ka nin fɔ aw ye, i ye faamuya? Ko parce que aw bɛ ka nin mun kɛ ne tan, aw bɛ ka Mali politicien kɔrɔw ladege, mais aw bɛ k'aw ta kɛ ni association ni club ni fɛnw ye. K'an ka b'o la, an ka jɛkulu kelen sigi, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, an bɛ se ka supporter cogo min na, pas seulement par l'administration également, mais also par les diasporas partout dans le monde. C'est le demande des diasporas. Et vous êtes obligés de rentrer dedans. Ni mɔgɔ min tɛ don a la dɔrɔn, a b'a fɔ an ɲɛna, mais an kɔni tɛ jɔ. Inch'Allah, on va le faire, Inch'Allah. Donc, et o de kɛra sisan Joe Biden na. Masa min Ala ye, Mexique bi tɔɔrɔ min na, k'a bɛ Joe Biden k'a fɔ Amérique président kunturu ma ko il a violé la ligne rouge. A b'a dɔn k'a fɔ ko basabɔrɔ ye. O basabɔrɔ, o tɛ basabɔrɔ ye dɛ, o basabɔrɔ den de ye. O basabɔrɔ den de ye. Starting Ukraine war, multi-terrain mine. Donc, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne balamɛbagaw, c'est très très important. An ka an occuper an ka jamana la, an k'an focuser an ka jamana jɔ kan, an ka fara ɲɔgɔn kan. Moi, je compte vraiment sur vous tous. Je compte vraiment sur vous tous. US war on Russia, link actors seeking to format manufacture insurrection in a European country. Donc, oh, et Amérique ye kangari da et Irisila et Irisila et acteur dɔ ɲɛna, parce que Irisila acteur dɔ bɛ yen, ale bɔra k'a fɔ ko ale bɛna is actor seeking to format manufacturing and structure in a European country. Russian accused of sewing a shoes in a Moldova as the country look to move closer to European Union. Top US Russia official meet a G20 summit in India. For Fox News respond, Stephen. Russia accused of sewing shoes in Moldova. Donc, a fɔra ko Russie la bɛ ka samara feere dɔ dayɛlɛ, samara dilanyɔrɔ dɔ, samara kalayɔrɔ dɔ dayɛlɛ Moldova as a country look to move closer to European Union. Ko donc ni nana jateminɛ, Moldova olu ka jateminɛ ye mun ye sisan? Olu bɛ fɛ ka don OTAN na. Ko donc de fait que olu bɛ fɛ ka don OTAN na, Russie la bɛ ka taga usine dayɛlɛ olu ka dugu la. Ko donc Amérique ko Russie la ma k'u kan'o kɛ, ko n'u m'o dabila, ko fɛn dɔ bɛ bɔ a la u ma sigi ni mun ye. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An bɔra ɛri min na, Poutine bɔra tuguni ka six barabila wɛrɛ kɛ tuguni. Poutine, le stratège des stratèges, a bɔra tuguni ka barabila wɛrɛ tugun kɛ. Putin deal double blow as the two of his close allies turn on him. Donc ko jamana fila, n'o ye Turki ye, o ni Hongrie, k'olu bɛ ka dimi Putin kɔrɔ. Who leader has been among the few Europeans to keep an open door to Moscow after the beginning of the invasion of Ukraine, seemed to be start to turn the back on Russia. Ko an bɛ kuma la ɛri min na, masa min ye Ala ye, Turki o ni Hungary, k'olu bɛ ka dimi Putin kɔrɔ ni ɛri in na. Ko a dun b'a dɔn k'a fɔ olu y'u ka dayɛlɛn Putin ye depuis guerre in daminɛ la, olu ma Putin janfa. Ko mais ko ko dɔ bɛ ka wuli a kɔrɔ. Chine, China military successful use all warship design program to do a year's work in a day and it been look to create a navy more powerful than America ever. La ilaha illallah, Sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko Chinois ye u ye bateau dɔ dilan. Nin bateau in, nin ye guerre kɛ bateau de, n'a fɔra i ma ko warship. Warship kɔrɔ ko bateau min bɛ taga kɛlɛ kɛ. Anglais la, war kɔrɔ ko kɛlɛ, ship o ye bateau ye. Ko warship design program to do a year's work in a day. C'est à dire ni bateau in, Chinois ka bateau de don. Masa min ye Ala ye, san baara a b'a kɛ ka ban tile kelen kɔnɔ. Chinois ye bateau in essayer, a kan ka san baara min kɛ tile kelen kɔnɔ, a y'a bɛɛ kɛ, a bɛɛ kɛra succès ye, hali misikara jarati a m'a jɛ. Masa min ye Ala ye, ko nin bateau in, ko c'est plus puissant que tous les bateaux de guerre que l'Amérique possède. All perfectly navigate more than a 400 complex design tasks recherchés. Ko nin bateau in kɔnɔna la, Chinois ka bateau in, nin bateau barikalen, nin bateau lawalikalen, ko 400 ko complexité sigiyɔrɔma 400 k'o de b'a kɔnɔna la, k'o de design don pour faire des choses très sophistiquées. A bɛ san kelen baara kɛ 8 heures de temps, 24 heures kɔnɔna la. E ma dɔn, mɔgɔw bɛ baara la, mɔgɔw bɛ baara la dɛ. Donc an ka baara kɛ, an ka bɔ kulonkɛ la, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka bɔ kulonkɛ la. C'est très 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 important, c'est très très important. I y'a faamuya? Beijing see a weakness in Biden, former military official warn US in prepare to deter China. Amérique militaire ba dɔ ye kangari da Américains ye. A y'i kanto Américains ma ko Chinois tɛ ka Biden bonya, ko les Chinois voient que Biden, il est faible. Ko donc ko c'est très important que l'Amérique se prépare pour vraiment détruire la Chine. The fact inside of the report notebook, former Lieutenant Colonel James Carafano, a tɔgɔ ko James Carafano, a y'a fɔ mercredi don, a y'a emphasisé ni k'a fɔ k'a perepere tigɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Amérique sécurité, ale b'a ɲɛdɔn, ko président Biden, ale b'a dɔn ko, mais ko Biden bɛ ka taa cogo min na, k'a bɛ k'a yira ka kɛ komi cɛ tɛ. Ko donc ko Amérique bɛ ka Ko donc ko n'a ma sabali, ko nin conséquence in k'a tɛna dan to Amérique la. Ko donc k'ale bɛ Biden encourager, ka congrès mɔgɔw k'u encourager ka aggressive policy, ka sariya kuraw bɔ, sariya min b'a to k'a fɔ, i ye faamuya, nobody gonna dispute that China is the defining threat of the United States in the 21st century. Ko ka sariyaw bɔ, ko sinon k'an bɛ ère min na bi, ko maa si se ka sɔsɔli kɛ ko 20e siècle in na, an bɛ kuma la ère min na bi, ko jamana tɛ ka Amérique datugulan tu a kɔnɔ ka tɛmɛ Chinois kan. Donc nouvelle ka ca kojugu. N'a ka di ka nouvelle baden d'aw ma halisa, n'a bɛ fɛ ka continuer, n b'a da aw ma, mais je crois que je vous ai donné assez de news pour tonight. I y'a faamuya, aw informé len don trop sur carte mɔgɔw. Donc nin la n bɛ k'a fɔ n ko sanjikɔrɔ wɔsi, i ye faamuya, à un moment donné et dan de bɛ sanjikɔrɔ wɔsi la quoi, i ye faamuya. Et c'est très très important et an ka organiser. An bɛ ka baara min kɛ an ka jamana ye, maliyɛn den bɛɛ b'a dɔn an bɛ ka baara min kɛ, mais saba yɛrɛ la, il est temps que et qu'on soit organisé pour que an ka baara kana k'an bolo sanjikɔrɔ wɔsi ye. I ye faamuya, c'est très très important parce que ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de kama. C'est très très important. An bɛ ka baara minnu kɛ nin ye tan, baara t'a yɛrɛ balo, baara t'a yɛrɛ ta. Donc il y a des canaux pour ça. Donc on va se rassembler pour que aw dɔw bɛ yen, hali essence tɛ aw kun, aw dɔw bɛ yen, hali se ka minute k'a ka téléphone na, o bɛɛ bɛ ne dante tɔɔrɔ parce que ne bɛ média la. Moi, je sais quels sont vos efforts. Ne b'a dɔn aw bɛ mun kɛ. Donc ne mana sigi ka miiri, aw dun de bɛ ka Asimi ka fanga sinsin. Mɔgɔw bɛ kule kule ko kano sanna, mitraille nana, Faransi datugulan tunna kɔnɔ. Ne b'a dɔn, communication, tout le monde sait que la communication, c'est ça la guerre. Donc aw ka baara, c'est dan t'a la. Mais ni mɔgɔ ni m'i yɛrɛ valeur, donc mɔgɔ wɛrɛ t'i valeur. Donc c'est très très important qu'on valeur notre propre capacité pour que les autres peuvent valorer notre capacité. C'est très très important. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An b'o la ère min na, Mamadu Mamadi Mamadi Doumbouya a ka fanga a sécurilen tɛ dɛ, a ka fanga sécurilen tɛ dɛ, Mamadi Doumbouya ka jamana kɔnɔ, parce que a b'a dɔn an bɛ ka mun kɛ Asimi ye tan, o tɛ ka kɛ Mamadi ye o. Mamadi n'a pas de soutien. Anw bɛ ka baara min kɛ Asimi ye tan, i ye faamuya, ni e, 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 ni aw dɔw ko ko sɔrɔsiw tɛ ka aw kumakanw lamɛn, u t'aw bonya, u bɛ nkalon tigɛ aw ye. Donc et vous avez vos raisons, mais nin y'o bannen de. Donc nin ye conseil de ka di Mali sɔrɔsiw ma. N'i ka force, n'i ka i ka i ka i ka jama mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i dɛmɛ, Ensemble Sauvons le Mali ESM mɔgɔw, n'i ko k'i tɛ olu bonya, k'olu don taba, k'olu don donda ɲuman fɛ, k'i hakili to i kelen dɔrɔn na, ni jamanaden wuli kama, i datugulan bɛ ci kɔnɔ, i bɛ k'i kelen na, i ye faamuya. Donc Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga. O de bɛ ka wuli Mamadi Doumbouya ko a ka jamana kɔnɔ. Ala k'a kisi. Qui existe déjà entre les autorités actuelles et les forces vives de Guinée reste tendue. Cette incompréhension débouche à l'annonce de l'organisation d'une marche dite pacifique par les forces vives de Guinée, prévue le 9 mars prochain. Dans les écoles, l'inquiétude est grande chez les élèves. J'ai peur des manifestations. Si on fait la manifestation, on ne Ouais, k'ale bɛ ka siran manifestation ɲɛ, bɔli min bɛ kɛ, ale bɛ ka jɔrɔ. On doit étudier. Parce que l'année Parce que olu kan ka dernière, il y kalan avait kɛ. beaucoup d'échecs que nous-mêmes on avait vécu. Donc, on veut passer l'année là. Et si l'année là ne va pas bien, et qu'il y a des manifestations, c'est pas bon pour nous. J'ai très très Donc san tɛmɛnen, olu ma se ka kalan kɛ. Donc n'a fɔra tuguni ko manifestation wɛrɛ bɛna daminɛ tuguni, ko vraiment olu tɛ se ka kɛ. Généralement, les manifestations dites pacifiques en Guinée se soldent souvent par des affrontements entre des marcheurs et les forces de l'ordre. Pour des enseignants, le moment choisi n'est pas opportun. La plupart de nos élèves quittent de l'autre sur l'axe. Voilà. Donc, une fois il y a manifestation, et les élèves restent à la maison. Ils ne viennent pas. Et une fois que le professeur passe, ça sera un peu difficile de reprendre le cours là pour ces élèves. En cette période de plein cours, tout acte de déstabilisation impactera forcément sur l'évolution normale des cours, selon des responsables d'école. Surtout nous, les encadreurs, qui avons des élèves à encadrer. Donc nous souhaitons que Donc an ka nin analyser dɔɔni pour que nin ye somɔgɔ sanba de ye quoi. Ça, c'est du sagoué, i ye faamuya. Ça, c'est très très important, an ka kuma nin kan. Bon, aw dun ɲɛ b'a la k'a fɔ Mamadi Doumbouya bɛ ka baara kɛ a ka jamana kɔnɔ. Vous savez que c'est un bosseur, malgré que il a ses défauts, mais c'est un bosseur, parce que a bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ. Masa min ye Ala ye, hali avion o kun tɛ, o kun tɛ Guinéenw bolo. Avion a bɛɛ ni Ala cɛ. Awɔ, Mali ta kun ye avion cartonman ye, o ni sudati tasumama. Olu ka jamana kɔnɔ, olu ka président tun bɛ avion louer tubabuw de fɛ ka voyager. U ka président fɛn fɛn sigira. Donc Doumbouya nalen, au moins ale ye avion dɔ sa u ye ka dignité d'u ma. U ka se k'u yɛrɛ, u ka se ka lafiya, ka tila ka Chinois gɛn, walasa u ka fɛn dɔ bɛ yen, o bɛ se ka feere. Mais Doumbouya, il a ses défauts, parce que Doumbouya ka ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen, a y'o ci ka taa Faransi pour faire des réunions avec la France. Donc o jalen tɛ Guinéens ye. Les Guinéens sont en boule, parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko kɔfilajɛgɛ in, a tɛ marché fan si. Fini kɛra ji la, ayi, kɔfilajɛgɛ kɔni, fini taara ji la, mais i bɛ taa ji de la dɛ. Mais a jateminɛ, malgré que Doumbouya bɛ baara la, mais il n'a pas de la, eh, Ensemble Sauvons la Guinée o t'a bolo et SM tɛ Doumbouya bolo. Doumbouya n'a pas de système de SM. Donc comme système de SM t'a bolo, Fatou Doucouré, donc Doumbouya datuguna, u bɛna a cu a kɔnɔ. Donc u bɛ fɛ ka nin kelen de kɛ Assimi Goïta la. Ne bɛ mɔgɔ dɔw mankan mɛn: "He ala, foyi tɛ se ka kɛ, he, aw ɲɛ b'a la." Non, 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 mais Maliyɛnw hakili lajigin, Musa Traoré, parti kelen pe de tun bɛ Mali kɔnɔ, o ye fɔlɔ ye. Deuxièmement, Musa ye san 23, a y'o de kɛ fanga la Mali kɔnɔ. I ye faamuya, jama organiselen, o bɛ se jamanatigi bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ. Musa de tun ta ye Mali bɛɛ ye. A y'a mara san 23. Hali Mali binkɛnɛ falen heure, a falen fan, a sa tuma, a sa heure, Musa savait tout. Ɔkɔlidenw y'u organiser, o ni Mali politicien damadɔ ni professeur, k'u fara ɲɔgɔn kan, Musa datugunan cu a kɔnɔ tilegan diri de fɛ Mali kɔnɔ. A kɛra bɛɛ ɲɛna. Donc an kana kulonkɛ. N'i ye ko su min bɛ diya, i b'o dɔw fitiri. N'i ye mɔgɔw ye ka ko minɛ u sɛbɛ la, il faut leur croire. Ne y'a fɔ aw ɲɛna surukati kɔnɔ, n bɛ kelen k'a fɔ aw ɲɛna surukati kɔnɔ, n ko ni mɔgɔ yɛrɛ y'i la siɲɛ kelen, ni mɔgɔ yɛrɛ y'i la siɲɛ kelen, i bɛ da la. A filɛ nin, Doumbouya filɛ, on doit aider Doumbouya, i ye faamuya, sinon ça va être foutu pour le Mali et pour tout le monde. Mais masa min Ala ye, o de la fɔra ko an ka fara ɲɔgɔn kan, o la u b'an bonya, parce que n'u ma, n'an ma fara ɲɔgɔn kan, ninnu mago foyi, u mago foyi tɛ k'an na, ils ne vont pas nous respecter. Sinon n'anw ka organiser ninnu ta, hali an bɛ Doumbouya dɛmɛ, an bɛ Doumbouya dɛmɛ, an bɛ k'an seko kɛ ka cɛ in dɛmɛ. A tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, IB. Ne yɛrɛ, ne ye IB supporter, ni n tɛ n ka yɛrɛ faga. Mais masa min ye Ala ye, surasi ninnu ka ko, a bɛ a ka d'u ye ka kule i n'a fɔ ko fatɔ i yɛrɛ ma ten cogo la, olu dun tɛ ka kule u kunfɛ u yɛrɛ ma. Donc c'est très très important an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka bonya bɛ se ka segin an ma. C'est très très important. Donc an b'o la heure min na, Doumbouya ka cas, c'est très très difficile, mais IB ye baaraba kɛ, Burkina ye attaque ba de kɛ, on doit vraiment féliciter ça. Ah, lajɛ. De bonnes nouvelles du front avec de vastes opérations de reconquête lancées simultanément dans plusieurs régions. Des opérations terrestres appuyées par les forces aériennes ont conduit à des actions ciblées contre les regroupements et les repères terroristes identifiés. Bilan, plus de 112 terroristes neutralisés, du matériel de guerre, du matériel roulant et des engins explosifs détruits ou récupérés. Le point des opérations avec Adraman Guéné. La guerre, annoncée par le président de la transition, est enclenchée un peu partout sur le territoire national. Plusieurs opérations d'envergure sont lancées simultanément par les groupements de forces. Les FDS, VDP, appuyés dans les airs, vont à la traque des terroristes. Dans le nord, l'opération Lab Ingol 3 est en marche depuis quelques jours, pendant que dans le secteur est, l'étau se resserre autour de l'ennemi. Dans la Tapoa, le Boulgou, le Koulpelogo, des repères terroristes sont pilonnés. Toujours à l'est, les forces ont mis le pied sur Partiaga, où les terroristes avaient tué des civils. Plusieurs pertes sont signalées dans le rang de l'ennemi, selon le point de la situation dressé par l'armée. En chiffres, plus de 112 terroristes sont neutralisés et leur matériel détruit. Au cours de l'opération, 11 soldats sont tombés, on dénombre aussi 4 blessés. Dans cette guerre généralisée, l'armée insiste sur le respect des consignes. Il s'agit du respect des couvre-feux, de l'interdiction de circuler avec des motos de grosse cylindrée dans des zones en guerre. La population est également appelée à collaborer avec les forces de défense et de sécurité et de se départir des actions de nature à saper le moral des combattants. Donc a yɛrɛ y'a ye sisan, Burkina bɛ ka baara kɛ, Burkina bɛ k'i fasa fili. Vraiment, Traoré a bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Maliyɛnw, komi n y'a fɔ a ye cogo min na, sini fɛnɛ ye don wɛrɛ ye, inshallah. Je crois que n ye nouvelle caman da aw ma su in na. Donc l'important, c'est quoi? An ka mouvement in, il faut pas que an ka minɛ ni kulonkɛ ye, an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, parce que diaspora de mago bɛ nin fɛn in na. Diaspora m'a demandé, les gens comptent sur moi. A idée bɔra. Sur carte diaspora de la ka bɔ fan bɛɛ fɛ. U ko ko nin de b'a to vraiment an bɛ se ka, vraiment, an bɛ se k'an ka respect sɔrɔ. Et puis ninnu ye fɛnw de ye, nin ye ko ɲumanw de ye, nin bɛ diɲɛ régime bɛɛ bolo fan bɛɛ fɛ. Donc sinon, sɛbɛn la, aw bɛ baara la, a bɛ baara la, ne b'a kalama, parce que ne b'aw ka baara in gɛlɛya dɔn. Mɔgɔ caman t'a dɔn. Ne b'aw ka baara in gɛlɛya dɔn, c'est à dire téléphone t'a yɛrɛ sara, minute t'a yɛrɛ sara. Aw ka temps n'aw ka recherche n'aw ka dɔnniya ɲiniw, ce ne sont pas des choses qui sont faciles. Et aw ka déplacement, c'est vraiment abusant. Aw ka temps, c'est abusant. Et mɔgɔw b'aw neni, i fa bɛ neni, i ba bɛ neni, i bɛ ka nin bɛɛ kɛ i ka jamana nɔfɛ, o n'i ka masakɛ kanu kama. Donc c'est très très important que on structure votre effort. Comme ça, votre effort sera récompensé très stratégiquement, très professionnellement et très concrètement pour supporter notre pays et notre digne président, pour que Assimi k'an ka masakɛ ye et tuma o tuma ni élection kɛra tuma min na, inshallah. Donc comme n y'a fɔ a ye cogo min na, aw bɛɛ k'a sɛbɛn yanni n ka bi so bila. ESM ka Mali drapeau kɛ, a b'a sɛbɛn en majuscule, s'il vous plaît. ESM, ensemble sauvons le Mali, ensemble sauvons le Mali, ensemble sauvons le Mali, ensemble sauvons le Mali. Ni ne tun bɛ ne bolo ka di aw ma sur carte kɔnɔna la bi, ne bala lamɛnbagaw, into next time, into next time, ciao, k'an bɛn. Ala k'an ka jamana.